bon. Tonton Lamini, abara konyumanke, tonton Lamini. Tonton Lamini, abara konyumanke, tonton Lamini. Lamin. Clédou Lamini Jo. Avec moi la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini Fogné. Lamini, aye konyumanke, tonton Lamini, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton ka, tonton aye yo, konyumanke, tonton Lamini, aye konyumanke, tonton MBK, aye konyumanke, tonton Cheki, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton Moussa, aye konyumanke, tonton Alifa, aye konyumanke, tonton Atete, aye konyumanke, tanti Logo, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton Siti, aye konyumanke. Ni Fogné, Lamini, aye konyumanke, tonton Lamini, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton ka, tonton aye yo, konyumanke, tonton Lamini, aye konyumanke, tonton MBK, aye konyumanke, tonton Cheki, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton Moussa, aye konyumanke, tonton Alifa, aye konyumanke, tonton Atete, aye konyumanke, tanti Logo, aye konyumanke, tonton, aye konyumanke, tonton Siti, aye konyumanke. Sabarinnya. Yang tu mawari, ay matulungan guys sabari. Bana murula namo dozai mabai ai matulunga me more fati sele dozu doyale namo adora kuzabe Sri majalu ini ulang pujian suni dia tandurore namo Sri mande Sri mangbolero gabolero di dunia bimbo bello yoro nyina mo tella yoro nyina namo dia kabi be mimba apa kare istri bilaran sama korabu bola turun masuma bajala mamar bilara gaji bi fakya ulara dajala mu jomo kabri donyo bajala tongoro babrala kunna marka kunna tene donyo mi kun waka yam fawlen nale nega sama di dogon ne la kulen jam la anyam bado do namo doro
kaya tunu na me ba do so lai so bari ai ma tunu ngame da so kaya we la lende da so kaya bangoro ma be mi kule ka wulu tu bari gara da so kaya fru tu bari gara mengoro jam bari gara ka sa bana tru le we ba wa chama mule ga bulu la tru na mo tu wedere don sai mo ba tu ibara do ya abara mo kule ka mo fati yule kune le mo fati e rolo tumu tu siri balara gawtru le na we no ngela lende mina ka sa fa le we samula le lire ka yabba me mi ali ni wala sibari je ju ndiara wenda tu mo le aha mamaru jo folo la ko kali ka fatire sa le sungaro kuna re bending ojene ya wado to ngari giri ngabra wato ganda te ka ga giri mbi masamalara samalazo bongo rani ni ga wala le samaro gwandra basigi ne isra wala wedere rongoro matru le mulo la he konfala la le tamani tru le na we tamani somalara aha sonya dang marganya dibi barikanya bala buku bala barika kita bala la lene magri bala la lene magru basigi jalene la tongra barika bala di bala be mi ala turu kabi barika goji nyate barika samani nate barikanya agramanya zabanga ya muri bala di bang sangwa ya la le boila ka ya chegura la le boila songo ene su koble tru la we fable la ne lamre bu lamre la mbatra wale fa ku jare kasela kama balandi do nyafladu balangolo ne ka la we shige ne la kamara la ya dang la we kamara ne la dai madu ne wo foga sibe gro tru la we gamba la kande kono mi sa do sobre do nyo mene fekena sangare plagoro tibe da kaya pro lo bla ni wala ngani ga ya do so boli fo nyamoli sa ci je man do so bi do nyo ko jara mama ro brala dirin ko ka ya fro do brala nyamu faga tri du brala ka ba sigfri dan ko lalena madina kula jam me we samba baguti ke yule ka samba ya tibe maru bariganya sagabadi ni ga la sinda bramura ga ya tiru la le sagabala le sinda tiba sigina sinda ila namun namna kana kuma ga fa namun ngorocho le kono lo kule ka nguna le televiro ka kanya ka nguna le ala yuba jalo lara muru jabba lara ka desro la ba ma wele we jegi wele ka ka damba tro wele we bala misa wele ka damba tro wele we gumina wele ka bangwani tro lara we abu lara kile katon di ro le ma katon lara ola gam di ro le ma ola gam lara bidanga ya bala be mi kamini bala be mi fajigi la bala be mi na faga shini du du be mi sabu da bola le baginda le ba tro le ba ya pro la be mi dang be mi ba so je le ba ke ro Anthony digi ba perdu yarana ka able wala ke mole aywa ko ko manaja yorate wele niko goyara yorobi wele ah donc le dumamba donc le koroma ba niko diara atigi te wele oh na goyara da atigi wele anga o yoro nini ye ko bayde bien latika yere kono ko chama sirelen do la de na goyara de hakli beddi
o ye jigi ye o a daminɛni na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n'i y'a lajɛ a dusu sira fɛ i tɛ sɔn nka n'i y'i pan dusu kunna k'i hakili bila ko wɛrɛ la n'i y'a ye u nana c'est que a dilanbaga wɛrɛ tɛ ni ne yɛrɛ tɛ ala de b'o di mɔgɔ ma mɔgɔ t'o di yɛrɛ ma Fode Musa a dilanbaga wɛrɛ tɛ maakɔrɔ ka kɛnɛ kan ne tɛ dɛ ayiwa an bɛ dankun kan kuma b'i bolo hɛrɛ tilenna wa foli b'i bolo foli bɛ n bolo n bɛ an lamɛn jɛkulu bɛɛ fo k'o waleɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen n kun t'an bɛ taamani na sisan an segira n bɛ foli kɛ an karamɔgɔw bɛɛ ye dozobaw dozo den n'a ba bɛɛ k'an karamɔgɔw bila olu ɲɛ ka foli kɛ n ka kalandenw ye ka foli kɛ terisiraw ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ mɔgɔ damadɔ ye n'o ye Burama Futigi Kulibali ani Dirisa Jariso n yɛrɛ ka mɔgɔ funfunen n'ale ɲɛdara ne ka dɔrɔn o y'a funfunen funfunen kɔrɔ ye fana n bɛ tila k'o ɲɛ f'i ye la n'o bɔra yen an terikɛ dɔ bɛ yen n'o bɛ fɔ Banikɔ jamana na n'o ye Karim Jabate n'u b'a wele ko Wala Karim n'o bɛ se ko caman na a bɛ se ko caman na nka dɔnnen don ni min ye kosɛbɛ o ye ka mɔgɔw sigi nɛgɛkɔrɔ kɔrɔlen sira kan mɔgɔ 100 denmisɛnnin 100 k'a sigi nɛgɛkɔrɔ miniti 30 kɔnɔ o yɛrɛ ka ca. Ale bɛ min? A bɛ Wɔla. Wɔla bɛ min fɛ? Wɔla bɛ Banikɔ jamana fɛ. Banikɔ jamana bɛ yɔrɔ jumɛn de? Banikɔ Sikaso region na ni olu ka yɔrɔ bɛ commande Kumantu kɔfɛla la ka taa wo kɔnɔ ye Karim bɛ yen nka bi kɔni Karim dɔnni yɔrɔ caman Segu jamana surtout n'i y'a wele a bɛ taa ka taa ka baara kɛ ka segin o de y'a to a dɔnna kosɛbɛ a ka i sigi nɛgɛkɔrɔ ka kamalen 100 ni 50 50 sigi nɛgɛkɔrɔ miniti 30 kɔnɔ an ka laada kɔrɔ la parce que sigi nɛgɛkɔrɔ dali b'u ka du kɔnɔ ale y'a sɔrɔ a fa fɛ ale y'a garder mɔgɔkɔrɔba tɛ dɛ a faamulen don a b'a sira kan a m'a fɔ ko denmisɛnnin bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔ de wa denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ segukaw bamananw ko ten dɛ a b'a kɛ a kɛcogo la wa o ye denmisɛn ye a yɛrɛ ka fɔ la komi gundo caman b'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ caman bɛ yen i y'a dɔn ni dɔnni sera yɔrɔ dɔ la n'i ma sigi nɛgɛkɔrɔ i tɛ se k'a kɛ n'a sɔrɔla nɛgɛkɔrɔ sigi tɛmɛna cɛbakɔrɔ kan hali ka se san 60 ma Karim b'i sigi nɛgɛkɔrɔ k'i ka kurusi don i la yɔrɔnin bɛɛ siga si t'a la a ye min kɛ ne yɛrɛ denkɛnin na o kɛra Jɔsi yɛrɛ ɲɛna k'a minɛ k'a bolo ko k'a ka silipu don a la k'a ka jean pantalon don a la ka taama ka taa so mɔgɔw ko muso ko k'a ma bolo ko i b'a sɔrɔ a ma bɔ bon o ye dalu de ye k'a fɔ k'a ka kɛ sɔgɔma joona t'a la hali n'i ko 13h pile a b'a ka baara kɛ ka tɛmɛ fiɲɛ t'a la o mɔgɔ damadamani bɛ Mali in kɔnɔ yan an t'u yɔrɔ dɔn o bɛ Mali in kɔnɔ yan an t'u yɔrɔ dɔn an mago bɛ min na an bɛ dankun kan dankun filɛbagaw bɛɛ fo bɛɛ tɛ taa dankun kan dɛ nin ye tiɲɛ ye nka minnu bɛ se ka taa dankun kan ne yɛrɛ jɔlen bɛ ne ye filɛlibaga dɔ ye dɛ Karim yɛrɛ bɔra Lamini yɛrɛ bɔra dankun na sa ko ayi ne ma se dankun na ni Modibo nana n'a fɔ a ka bɔ n'i ye dankun a y'o fɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen a ko Lamini a fɔ e fana ka siyɛni man kan ka tɛ n ko ne ma jo dɛ ne ma foyi ne tɛ taa dankun kan fɔlɔ f'a ka ko mais n kɔni b'a fɔ ten n k'an bɛ dankun na n'Ala sɔnna ma k'a fɔ o yɔrɔnin bɛ ka fɔ kun jumɛn de la Fode Musa Sidibe Modibo Kolokani ma kɛnɛ sɔrɔ bi a y'a fɔ yan dɔgɔkun tɛmɛnen k'a bɛ taa fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ Sikaso jamana kan k'an bɛ Modibo Kolokani Modibo Tarawele fɔ a bɛ Sikaso u bɛ ɲɛnajɛ baw la Sikaso bi k'an bɛ Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo ko Yɔrɔ Sidibe ka kalanden a ka denmisɛnnin Modibo Kolokani Modibo Tarawele k'a bɛ Sikasokaw bolo yen a n'a ka fɔlikɛla jama bɛɛ lajɛlen awɔ dafalenba bɛ yen k'an b'u fo kosɛbɛ nin kɛnɛ kelen nin kan i sera kuma min ma sisan n'o ye sigi nɛgɛkɔrɔ ye n t'a fɔ ko a ma latilen
Bamako kaw fɛ parce que n'i bi kuma i k'a to k'a fɔ ko dugubaw kan'a fɔ ko Mali bɛɛ Bamako ye duguba ye Sikaso ye duguba ye Segu ye duguba ye Mopti Kulukoro Tombouctou Gao Kidal nin bɛɛ ye duguba ye ka taa dugu damadama ni duguba damadama wɛrɛ farala kan n'o ye Kucala ninnu ni Ɲɔrɔ ninnu ni Buguni ninnu nin bɛɛ farala kan sisan n'a fɔra du ko duguba ye Bɛnkungo de Muti ka bɛ ni yɛrɛ sɔrɔ yen Galodugu fɛnkɛ ka bɛ ni yɛrɛ sɔrɔ yen nin yɔrɔ in bɛ ni yɛrɛ sɔrɔ yen jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ yen n'o kɛra mɔgɔw ka seko ni dɔnko bɛ birisa a bɛ don ɲɔgɔn na parce que ninnu fana bɛ na n'u ta de ninnu bɛ na n'u ta ye ninnu bɛ na n'u ta a bɛ ɲagami n'aw m'aw janto kɔrɔlen min b'aw bolo aw yɛrɛ taabolo kan aw bɛ tunu aw la sigi nɛgɛkɔrɔ den mana bange yɔrɔ min na u sin k'a sigi nɛgɛkɔrɔ k'a cɛ ka taa n'a ye k'a tɛ digi a la den mana bange yɔrɔ min na ko non ko denyɛrɛnin don denyɛrɛnin don adamaden de tɛ n'o don dɛ n'i ma fɛn don bɛɛ n'a ka dimi degré de don koyi denyɛrɛnin fɛn dɔ de kɛra la donc a b'a senti a bɛ kule kelen fila saba kɔni kɛ a b'o kɛ kamalenkɔrɔ fana bɛ kule kelen fila saba kɔni kɛ ne hakili la wagati la n'a tun fɔra ko i kulela k'i terikɛw y'o ye i sara ayi nɛgɛkɔrɔsigi yɛrɛ fɛn de t'o ye wa i sara hali ni ko si ka kule nɛgɛ bolo hali ni ko si hali i cɛkɔrɔba san 90 ni terikɛ bɛ na n'i ko a b'a ko nin don i ko si dɛ donc i tɛ se ka kɛ cɛ ye ka tɛmɛ ne kan o ye tiɲɛ de i y'a faamu mais o y'a ye n'i bɔra a kalama bon an nana mun jate fana minɛ tuguni cɛ caman si ma taa yɔrɔ si k'a daminɛ u san 15 la ka taa se fo san 35 san 40 a bɛɛ la gosilen don kurusiw la gosira u bɛ furata dɔrɔn de la a dun sigi nɛgɛkɔrɔ joona an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a bila o yɔrɔ kan u y'a bila o yɔrɔ kan fɔlɔ sigi nɛgɛkɔrɔ joona la minnu bɛ don a la a denyɛrɛnin tun ye san 7 de a bɛ fɔ minnu ma ko est-ce que ko nin sera o y'a sɔrɔ sira b'a la o ye san 7 de ye bi a den bangera dɔrɔn dɔgɔkun filanan dɔrɔn i b'a ye ba b'a ɲun ten kɔrɔ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a dun fɔra fɔlɔ la san 7 u b'a fɔ aw dun t'a to ko nin ka taa dɔɔnin dɛ ninnu ye denmisɛnninw ye kojugu dɛ san 7 o caman de bɛ to san 7 a bɛ san wɛrɛ kɔnɔ a bɛ kɛ san 8 ye san 9 fo ale bɛna kɛ san 10 ye tɔ minnu bɛ 7 na ani 8 na ale bɛ k'olu ka masa ye a bɛ kɛ masa ye ale bɛ k'olu ka ɲɛmɔgɔ o fana ye titre dɔ ye o fana ye an bɛ na donc a fɔ an tɛ to dankun na bi nin kuma nin kan parce que i ka nin bi babu in ka di ne ye dɛ nka Fodémusa Sidibe i kelen tɛ n kelen tɛ ayiwa kamalen ni ka nɛgɛsiɲɛ bɛ ɲɔgɔn Sunjata bɔnna dɔ nalen bɛ n ka nɛgɛsiɲɛ don kamalen Saramaba karamɔgɔ yɛrɛ tilela somɔgɔw tilela de e ni ce ka bɔ min ka bɔ Segu Segu dugu jumɛn Segu dugu kɔnɔna yɛrɛ a dugu kɔnɔna yɛrɛ Pelengana Madu don Segu tɛ Pelengana dɔ ye ou bien Pelengana de ye Segu dɔ ye Segu de ye Pelengana dɔ ye mais ne y'a mɛn k'a fɔ k'a tɛ fɔ Pelengana k'a bɛ fɔ ko Pelenkana ne yɛrɛ m'o mɛn fɔlɔ e ye mun mɛn fɔlɔ n'i taara Segu e ka ɲininkali kɛ tan Pelenkana kan dɔ de don t'a dɔn Miyanka kan de don Pelenkana dalateliya da kɛ Pelenkana ye an yɛrɛ tun t'o kalama e tun t'o kalama ne Bamakɔ k'a y'o fɛ Segu ka ye Miyanka kan don Pelenkana dɔnni tɛ ban n'Ala sɔnna ma i tɔgɔ n'i jamu Mamadu Keyita Keyita ka taa Segu a dun Keyitaw ye Segukaw ye dɛ ninnu dɛ ayi Keyitaw ye Segukaw ye dɛ ayi ma sɔn Segu dafɛ kaw de don Segu dafɛ Segu dafɛ Jakabugu ninnu aw bɛ bɔ Jakabugu de hali n'a kɛra jaga wɛrɛ kɛ Segu dugu kɔnɔna la dɔ bɛ min dɔ bɛ Bakɔ Segu ye dɔ bɛ Segu fɛ wa dɔ bɛ Segu fɛ ne dɔ dun bɛ Segu fɛ Segu de bɛ do fɛ Segu de ye do dɔ ye dɛ a do dɔnna Segu ɲɛ parce que Segu ye 4 ye Marakadugu ye 9 ye o bɛɛ ye do de ye
o do kɔnɔ Segu ka dɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la bon nin dun non n'a y'a fɔ ten sɔnna parce que do mɛnna Segu ɲɛ do de mɛnna fɔlɔ kiri ni do do ye Segu kɔn do ye Segu kɔn d'accord donc parce que ale bamanan fanga kɔn a y'a bɛɛ fɔ sa bien bon maintenant ne bɛ k'a fɔ o de sira fɛ n ko Keita kɛ fɛ do ka don n bɛ sɔn o ma nka ne kɔni bɛ fɛ ka min fɔ Keita n'a kun Konate kun don ne kun bɛ sɔn ko Segu ka don mais n'a fɔra ko Keita don ne fɛ sigi vɛ de don u nana u ka fanga de sigi jagoya la mɔgɔw da k'a tintin ka Sunjata fanga tintin a ye mɔgɔw bila ka taa diɲɛ fan 12 bɛɛ a yɛrɛ ɲuman na o diɲɛ fan 12 la a y'a ka lasigiden sigi a kelen kelen bɛɛ la Keitaw b'o la Tarawelew b'o la Dunbiyaw b'o la o caman bɔra Manden ka taa sigi yɔrɔw la ka fanga kɛ fo ka n'u ka fanga ban Fode Musa Sidibe yala Keitaya ma Konateya sɔrɔ a la wa o y'o sɔrɔ ye c'est-à-dire a ka fɔ a ma ko Keita a y'a sɔrɔ Konate de don mɔgɔ kelen de o de y'a to Konate n'a fɔra Konate a b'a laminɛ n'a fɔra Konate kɛ ma fana ko Keita n'a y'a ɲini k'a faamu a ka kan k'a laminɛ ayi ne fɛ a t'a laminɛ ne fɛ a t'a laminɛ ne fɛ n'a fɔra Keita kɛ de ma Konate o b'o laminɛ mais est-ce que a tɛ yɛlɛ o a bɛ jigi de n'a fɔra Konate kɛ ma ko a Keita a t'a laminɛ ne ka jate la dɛ ayi mais an bɛ ka hakilinaw de yɛlɛ munna a t'a laminɛ munna man ka laminɛ parce que Keita bon o ye cɛ kelen de ye Konatew la n'o ye Sunjata ye ale cɛ kelen pe Konate la ale de kɛra ale de welela Keita ale bɔnnaw de ye Keitaw ye n'ale b'a fɔ n bɛ segin so ale bɛ taa Konate la de a bɛ taa directement mais Konate si tɛ yen min b'a fɔ n bɛ segin so ko bɛ taa Keita la ayi ni y'i faamu a kɛlen sa i b'a fɔ ko Joliba ba Joliba nin k'a ka segin ka taa Laginɛ voilà a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya mais voilà a bɛ bɔ yen toujours ka taa donc Keita de bɛ ka bɔ ale la toujours ni Laginɛ kɛra Konate baji Joliba nin a bɛ ka bɔ Konate la n'a nana ka kɛ Keita ye Mali la yan a bɛ kɛ Keita de ka caya mais a tɛ segin Konateya la a ka gɛlɛn voilà ayiwa n sɔnna i Keita n'a y'a fɔ a tacogo la n'i y'i jɛmɛ waati min na i b'an kasa kɛ era tilela somɔgɔw bɛ di baasi t'o la a fɔra ɲɛna k'i bɛ fɛn dɔ kɛ o kuma nin diyara ne tulo la dɛ k'i ye Super Biton mɔgɔ ye wa wa n ye Super Biton i tɛ se dɔɔni ɲɛfɔ an y'a la yanni an ka kuma di kuma donso ma problème t'a la Super Biton bɛ yen a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen dafalen don caman mɔgɔw bɛ minnu dɔn caman bɔr'o la minnu tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ mais caman bɔr'o la mais ne y'a mɛn ko mɔgɔkɔrɔba ninnu minnu ye 70 kɛ k'a tɔ ye mɔgɔ 3 de ye yen wa o tɔ ye mɔgɔ 3 ye mais a ka ca mɔgɔ 3 ye mais mɔgɔw bɛ min dɔn Brésil bɛ yen jɔn bɛ yen Brésil an k'a daminɛ a la kɔrɔbalen na o ye jɔn de bɛ yen o ye Brésil ye Brésil a Brésil tun bɛ mun de kɛ Super Biton na Brésil tun bɛ Timbalès de kɛ Timbalès d'accord Brésil mais Brésil tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn Burama Traoré d'accord bon n'o bɔra Mama bɛ yen Mama bɛ balo la Bebel bɛ balo la Mama bɛ balo la Bebel bɛ balo la Cubain bɛ balo la n ye mɔgɔ 4 sɔrɔ o ye mɔgɔ 4 mais n'i ko k'i k'a daminɛ kɔrɔbalenbaw fana bɛ yen hali a daminɛna Bamadu Simɔgɔ de la Bamadu Simɔgɔ de ye Biton daminɛ olu bɛ yen wa Bamadu Simɔgɔ bɛ yen ale tun bɛ mun de Larenw bɛ yen nɔ o bɛɛ kɛra cɛkɔrɔbaw ye sabu Laren yɛrɛ bɛ misiri de wele mais sisan Laran bɛ misiri de wele donc n'i ko k'ale ka na halisa ka denmisɛnninw former a bɛ gɛlɛya bolo a si birintira kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya bolo parce que n'i bɛ ka min fɔ ne cela voudrait dire que il a dépassé les 75-76 ans hali Brésil yɛrɛ ka surun na Brésil ka surun na d'accord Laran bɛ yen ba Modu Simagaw bɛ yen Mama bɛ yen Cubain bɛ yen Bebel bɛ yen bon olu de bɛ se ka denmisɛnw former sisan
cubain ninnu cubain ninnu kɔni olu bɛ se ka denmisɛnw former parce que maakɔrɔbaka in warasun ye o ye tiɲɛ donc olu hali sisan est ce que université yɛrɛ tun nɔfɛ ka orchestre dɔ fɔ pour ka t'olu former université de Segu olu ye orchestre sigi walasa cɛkɔrɔba ninnu ka na ka taa denmisɛnninw former o orchestre dilanna ka ban wa bon a ma dilan fɔlɔ d'accord mais super biton bɛ yen wa super biton bɛ yen aw de bɛ a la sisan wa anw de b'a la sisan an ye denmisɛn damadɔ ɲini ka fara an kan an nana jouer kɔsɛ in na hali fɛn na CCF la o ma mɛn groupe kɔni bɛ yen n'i ko k'ale sisan k'a ka wuli ka taa jouer u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka taa jouer mais aw bɛ répertoire kɔrɔlen in de kɛ wa musique kɔrɔlen ninnu voilà an bɛ segin olu de aw seginna a kan kosɛbɛ wa a ɲɛna aw bolo a ɲɛna jɔn de ye super biton chanteur principal ye sisan cubain parce qu'il chante toujours d'accord oui. Donc comment bɔra magan daro sa na frege doro ko la daro ni micro ka da mazana bɛ se ka minɛ a taara magan ɲinɛ wa a taara magan ɲinɛ a b'a minɛ ayi jɔ dɛ k'an bɛ cubain fo Segu ye segukaw tulo b'an na ko laji ni sɛnɛ n'Ala sɔnna k'an bɛ taa laji fo kɔlɔsi ni jamu ji min nana bolo a ka dɔ d'an ma an bɛ taa dɔ minɛ o la ani seli dulokiba jɛmani cubain ko ayiwa radio Kiledu mɔgɔw bɛ nale an bɛ na nin yɔrɔ minɛ nka ayiwa magan taga ka n'i bali denmisɛnninw ladon ko ɲuman na dɛ o kɔni ko Georges de nana a fɛ fɔ parce que ni ale dɔnnen don ni Georges de caman b'a fɔ a ma ko Georges fɛ Keita ni ko Mari Keita caman b'a ɲini maa min don mais ni ko Georges mɔgɔ caman b'a dɔn mɔgɔ min don mais i bɛ dɔnkili de da wa non ne bɛ guitare basse de kɛ e bɛ guitare basse de kɛ bon maintenant aw minnu ye nouvelle génération ye parce que an b'aw jate nouvelle génération ye parce que aw ye denmisɛnnin minnu na don olu bolo ma jɔ a la kosɛbɛ mais e ye min k'a la ka ca ni san 10 ye sisan ne ye min k'a la ka ca n'o ye bien bon maintenant aw ka nouvelle génération na parce que cubain fana ka kɔrɔ ni aw ye jɔn de ye dɔnkilidala leader ye aw la non sisan o ma fara ɲɔgɔn kan dɛ i b'a dɔn min kɛra sisan u ye Bebel wele ka Mama wele ka cubain wele donc ne comme ne n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ne fara olu kan donc ne farali olu kan an ye batteur tɛ yen batteur décédé la an ye batteur dɔ ɲini ka dɔnkilidala koresi dɔ ɲini o ye muso ye ko fara cubain kan ani dɔnkilidala wɛrɛ Drissa o fana ka groupe b'a bolo mais comme a bɛ dɔnkili da ka ɲɛ an y'o fara fana kan donc ka sɔrɔ ka a démarrer quoi donc ni cubain ye dɔnkili da olu b'a laminɛ mais donc o kɛra a ma mɛn alors a ma mɛn nin tɛ san bɔ yɛrɛ a bɛ ka ca ni san ye a ka ca ni san ye mais yala aw apprécielen don segukaw b'aw fɛ nin cogonin na tan wa bon o tɛ se ka fɔ parce que groupe in a bɛ fara ɲɔgɔn kan ni événement baw de bi n'a fɔra sisan biton bɛ jouer nin ti ɲɛ ni fo biton ka jouer donc u bɛ sɔrɔ ka wele bila an ma an bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan sinon bɛɛ bɛ carrière la o tɔgɔla ko tɛ yen voilà an tɔgɔla ko tɛ yen donc biton tɛ yen biton tɛ yen ayi biton tɛ yen biton tɛ yen o tɔgɔla ko tɛ yen non biton tɛ yen a tɛ yen ni ye juste ka orchestre bila Nimakaran na u kɛlen bɛ ka u ka fɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ oxygène min bɛ don banabagatɔ ninnu na oxygène don minnu na maintenir en vie voilà au cas où voilà s'il y a pas au cas où u bɛ to o végétatif la ye ouais an min ka d'anw ye biton ka kɛ k'a fɔ gouverneur ye Segu maakɔrɔw a nafolotigiw a mɔgɔ basigilenw a mɔgɔ hakilimaw u ka ni kura don super biton na a kana kɛ n'an mako jɔr'u la yen nɔ a ka kɛ a bɛ yen aw sɔnna super biton bɛ nin yɔrɔ in de la nin espace in de kan aw ma sɔn u bɛ yen aw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen chaque jour répétition kuraw ka kɛ super biton ka ɲɛta sɔrɔ parce que super biton tɛ mana orchestre ye super biton ye Mali tɔgɔ la bɔ ka Segu tɔgɔ la bɔ ka Mali tɔgɔ la bɔ super biton a été un grand ambassadeur de la musique en dehors du Mali farafin jamana kɔnɔ ka taa tubabu jamana munumunu o man kan ka to ten ayi Segu kɛ man ka to ten kɔni an bɛ segukaw wele u ka ni kura don super biton na o y'an danbe dɔ ye o nin bɛɛ y'an danbe dɔ ye mɔgɔw ma min faamu danbe ko tɛ ko ne faso danbe dɔrɔn dugu danbe bɛ yen
ni dugu sigira ka dugu bonya danbe de bi do dugu la dugu sigibaw fɛ o danbe min bi do dugu la n'o bi dugu tɔgɔ taa ɲɛ ka dugu sankɔrɔta minnu mina kɔfɛ olu kan k'u jija o danbe kelen de la o de ye dugu danbe ye Segu danbe ye Super Biton ye bi n'i ko k'i bɛ Segu danbe fɔ m'a fɔ Segu ka dɛ n ko Segu n'i ko k'i bɛ Segu danbe fɔ bi Super Biton b'a la Super Biton sen b'a la Segu bɛɛ de ta ye Super Biton ye Segu bɛɛ mɔgɔ man fisa mɔgɔ ye Super Biton tigiya la Segu donc Segukaw man k'a to nu orchestre dumanba in ka taa ten u k'u janto a mɔgɔw la aw mɔgɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ 20 yɛrɛ kan ayi a t'o bɔ nin bɛɛ kan ka kɛ salarié de ye nin bɛɛ kan ka fɛn dɔ ta kalo sa la mairie bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ka mairie bɛ se k'a jɔ ni aw ye yɛrɛ gouverneur bɛ se k'a jɔ n'aw ye aw ka commandant bɛ se k'a jɔ ni aw ye Segu maabaw bɛ se k'a jɔ n'aw ye commerçants bɛ se k'a jɔ n'aw ye transporteurs nin bɛɛ bɛ se ka jɔ ni Super Biton ye ka ni kura don aw la k'aw encourager i b'a ye tonkɔrɔ aw mana kɛ fɛn fɛn na kɛrɛfɛ bɛɛ b'a bila k'i ɲɛsin musique ma voilà walasa jamana bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ culturellement an b'i fo i Keyita i nana bɔ yan a diyara n ye Segukaw fo an bɛ sɔrɔ ka kuma di Sidibe ma n ka foli bɛ se Seguka bɛɛ ma i t'i ta daminɛ furuma la fɔlɔ ka daminɛ du Mata bon n ka foli bɛ Mata kɔnɛ ye Basabu Kɔnɛ den ale bɛ min quartier jumɛn na a bɛ Pelingana sisan ka si denw ma ka se denmisɛnninw ma ani yɛrɛ barokɛɲɔgɔnw Bebel b'o la Modibo Zankɛ Kulubali b'o la ani Rasta cɛntigiba mɔgɔw u ka barokɛyɔrɔ ka gɛrɛn de bɛ cɛntigiba kɔnɔ dande la a ye ko a y'aw labɛn n bɛ taa an bɛ taa baro kɛ n bɛ taa kama Super Biton kama an bɛ baro kɛ n'Ala sɔnna a ma diyara n ye fo de bɛ taa Sidibe nin tun ye Keyita kɛ ye Super Biton na n ka nɛgɛsiɲɛ don mais ma min faamu nɛgɛsiɲɛ ye jumɛn de donsongɔni na wa donsongɔni na tangaɲa komi ne bɛ ngɔni fɔ ne bɛ wasulu ngɔni fɔ ale bɛ nɛgɛsiɲɛ ne nɔfɛ a diyara ye an bɛ kɛnɛ di auditeurs ma miniti 2 3 4 aw ka ɲɔgɔn masala an bɛ sɔrɔ ka taa nɛgɛsigi kɔrɔ e yɛrɛ de nana n'a ye dɛ non ouais vraiment a bɛ nin kan de lamini an bɛ dankun na nɛgɛjuru ye 20 21 funifu 11 batakiw ye 76 43 70 45 Fode Musa Sidibe tulo b'i la ni ɲininkali b'i bolo hɛrɛ tilenna Lamine somɔgɔw baasi tɛ n na kɔri baasi t'i la ayi baasi tɛ Sila Lamine Amadu Ba de don n b'i fo k'i ka mɔgɔw fo i ka invité bɛɛ lajɛlen mɔgɔkɔrɔ ninnu tiɲɛna u b'an sɔn hakiliw la an ye denmisɛnninw u ka dugawu k'an ye inchallah an ka dugawu fana b'u ye Amadu Ba don Falajɛ Lamine n b'i yɛrɛ fo ni ka émission bɛ lamɛn a diyara n ye n bɛ tile di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye voilà Ala ka tile hɛrɛ a dira amina yarabi i ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 an tulo b'i la hɛrɛ tilenna allo oui hɛrɛ i b'i ka radio in faga radio min b'i kɛrɛfɛ Sila nba an ce awa baasi t'an na baarayɔrɔ bɛɛ baasi tɛ yen aba ɲininkali dɔ b'i bolo n b'a fo aw ka baro la nɛgɛsigi yɔrɔ nin kɔni a bɛ k'a fɔ cogo min na a cogo yɛlɛmana dɛ den yɛrɛ ti ko a kɔni ba tɛ bange jɛ dɔɔnin u b'a sigi nɛgɛkɔrɔ n'a tɛ sɔrɔ ka bange ka ɲɛ u b'a sigi nɛgɛkɔrɔ k'a tɛ sɔrɔ ka bange ka ɲɛ u b'a sigi nɛgɛkɔrɔ d'accord a ma bange yɛrɛ fɔlɔ u b'a sigi nɛgɛkɔrɔ u bɛ perese a la de o kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna fɔlɔ a tun bɛ k'o cogo la o ne ko n b'a hali n'a ma ɲɛ kɛ kɔ kana k'a to denw ka ɲɛma tigɛ dɔɔnin fɔlɔ quoi o kɔni ne hakilina ye a faamuna awɔ an b'i fo an bɛ dankun kan makɔrɔw ka kɛnɛ don Fode Musa Sidibe de b'an bolo kɔrɔ an tulo b'i la ni ɲininkali b'i bolo k'a tenkun a la hɛrɛ tilenna salamualeykum kabako Lamine Bubula Raibanda nɔnɔtigi cɛ kabako Lamine cɛkɔrɔba mangorotigi terikɛ a tɛ tɛmɛ o kan
ko donso bɛ kan k'a kɔnɔ dɛ an kɔni tulo b'a la ayi mais c'est-à-dire i ka baro ninnu ka di ne ye de quoi a bɛ n kɛnɛya forotigi bɛ t'i jɔ mangoro kɔrɔ mangoro siyɛla bɛ mangoro sanfɛ k'e b'o bagabaga min bɛ sanfɛ o de bɛ bagabaga o de bɛ o fana ye mangoro ta k'a kɛ projectile ye ale ma dugu ma. A y'a fara kuncɛ la fo k'a mangoro fara n'a tun m'o kɛ n'a y'a minɛ a tun b'a bana o. Nin bɛ sanfɛ nin ka kabakuru ye mangoro de. A ka kabakuru ye dɛ. E bɛ n'i jɔ o jukɔrɔ. K'e b'o bagabaga. N'i fo. A diyara ye. Ka Sidibeke fo. A bɛ min na faso in an bɛ dugawu k'a ye. N'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna. Ka barika da k'a ye. N'Ala sɔnna. Ne b'a suivi télé la. N b'a suivi tuma min ɲɛnajɛ ba Alpha bɛ yen wagati min na. O ni sport la Mande fɛn dɔ ka ɲɛmɔgɔya tun b'ale yɛrɛ de. La i bɛ n dɔn. Faso in dɔnnikɛlaba don. Yɛrɛ yirala tɛ. A bɛ dɔnni dɔn. K'a ma jigin. Nka n b'a fɔ ka dugawu k'a ye. N'Ala sɔnna ma. Ala k'a bolo mɛn a la. Amina yarabi. Ala k'a bolo mɛn a la. Amin. Yamina Ala k'i yɛrɛ mɛn k'a kɛ. Amina yarabi. Ala k'i mɛn k'a kɛ. Amina. N y'a fɔ k'i tɛ maa gansan ye o. A diyara n ye. Mais Fode Musa, n b'a fɛ ka question poser a vous. O tuma festival ko in parce que fɔlɔ k'Alpha to yen tuma min i b'a dɔn k'a fɔ ko a tun ye bonya ta ka sigi Mali donsow ma. U ka festival n'a tun bɛ kɛ bɛɛ bɛ ba kalama. A ɲɛmɔgɔ tun bɛ kɛ premier ministre yɛrɛ bolo Mande ale yɛrɛ delila ka donso fini dɔ ka taa UNISPORT la. A b'a kalama. N'a tun bɛ kɛ dugu bɛɛ b'a dɔn ko nin bɛ yen. Mais depuis olu taara an tɛ kan ka festival mɛn tugun an tɛ kan ka c'est-à-dire donsoya. Wallahi ni maaw b'a dɔn u b'a bila fɛn bɛɛ ɲɛ. Parce que yanni sɔrɔdasiya kana donsow de tun don. Ni donsow tun bila l'hukumu kɔnɔ jamana in k'u kalifa u la Lamini sisan b'a sɔrɔ jamana in tun libéré la a mɛnna. Burkina guerre min kɛra wallahi ni Mali olu bɛ wele ko les donsos n'olu tun tɛ Alassane tun tɛ se ka Buwake minɛ wallahi. I Dansɔgɔ i ni ko. Bɛɛ b'o kalama. Mais hali tuma min hakili b'a la coup d'État kɛlen Sanogo nalen. Seydou Mado Jafare Seydou. A ye fɛnba dɔ kɛ monument in kɛrɛfɛla la. Ko ni Mali jɔra donsow kan u kana yila u ye Malidenw de u bɛ taa faso kumabɔ. Mais hali bi ɲɛ t'u la c'est-à-dire ni siranya nana Lamini kɛwale tɛ kɛ. Ni ka wale ma kɛ i bɛ don fasa dingɛ kɔnɔ. Wallahi ni kɛwale ma k'a wagati la i bɛ don fasa dingɛ kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Voilà donc k'u fo surtout k'ale yɛrɛ fo. N'Ala sɔnna. A ka débatw la a ka écrits la a n'a ka hakili jakabaw la. N'Ala sɔnna ma. Ala k'a mɛn ka kɛ. Amina. Ala k'a mɛn ka kɛ. N b'a kɛ foli don. A diyara n ye la. Ala k'i sara. Ni baraji. Fode Musa. Ne. Ayiwa i y'a faamu dɛ. Awɔ. Yala mɔgɔ min ma sigi nɛgɛkɔrɔ i bɛ se ka taa dankun na wa? Ayi. Bilakoro tɛ taa dankun na. Mɔgɔ min ma sigi nɛgɛkɔrɔ i bɛ se ka donso fini don wa? Ayi. Bilakoro tɛ kɛ donso ye. Mɔgɔ min ma sigi nɛgɛkɔrɔ i bɛ se ka taa cɛw fɛ bulon kɔnɔ wa? Ayi. Bilakoro tɛ bulon na kuma fɔ. Mɔgɔ min ma sigi nɛgɛkɔrɔ i tɛ se ka jamana kunkanko kuma fɔ wa? Ayi. Bilakoro da tɛ jamajɛ kuma la. Jɔn de ye bilakoro ye? Bilakoro ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ a wolocogo la. Yɛlɛma foyi ma don a la. Yɛlɛma foyi ma don a la. A bɔra Ala fɛ yen cogo min. A b'o cogo la. Maga foyi ma k'a la. Maga foyi ma k'a la. Ka tugu an yɛrɛ ka dɔnni na. Ni bɔra i dara cogo min. Kulu de b'i dilan k'i labɛn k'i k'ale sago ye fɔlɔ. K'i k'ale ɲɛnafɛn ye. K'i k'ale ka dungare ye. A b'a yɛrɛ lajɛ min na. Kulu de b'i dilan n'o a b'a yɛrɛ dɔn min na. Kulu de b'i dilan fɔlɔ. O dilali bi daminɛ nɛgɛkɔrɔ sigi de la anw fɛ. Mais o y'a sɔrɔ minɛlankolon min dira bangebaaw ma
n'o ye den ye parce que den bi jate komi minɛlankolon de foyi t'a kɔnɔ bangebaaw de bɛ fɛn k'a kɔnɔ o kɔrɔ de tubabukan na vierge hakilina foyi dusukun foyi zéro tout est zéro a bɛ d'an ma ten de bɔgɔ kɛnɛ don i mana a nɔɔni k'a bɛn cogo min na n'a jara o cogo la a banna o ye haybadan de voilà donc o minɛlankolon min dilen don a ma n'o y'an denw ye anw de bɛ fɛn dɔ bila a kɔnɔ n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn bila komi minɛn don e bɛ se ka minɛn fɛn k'a lafɛrɛ o i bɛ se ka minɛn fɛn k'a dɔgɔya o donc e sago de bɛ minɛn na a kɔnɔfɛn i sago de b'o la e de sago fɔlɔ bi kɛ bangebaa de sago fɔlɔ bi kɛ denko la mɔgɔ se t'o la wa bangebaa yɛrɛ fila bɛɛ sago don mais ba de sago bi kɛ denko la hali den n'a dira aw ma n'a nana diɲɛ na n'a degera koli la wula o wula b'a ko wula o wula b'a ko don min n'i y'a ko sɔgɔma mura b'a minɛ a degera min na o a dilala aw de y'a dilan ka bɛn o ma ɲɔtɛ a na don n'aw kun y'a dege sɔgɔma koli fana na wula min n'i y'a ko mura b'a minɛ bon donc fo an k'o de jate minɛ k'a fɔ den bi d'an ma an k'a dilan de dilanli in kɔnɔ sa nɛgɛkɔrɔsigi de kɛra anw ka taabolo ye nɛgɛkɔrɔsigi ye an ka taabolo dɔ ye an ka taabolo dɔ ye an ka taabolo dɔ don denmisɛnninw labɛn dɔ don denmisɛnninw dilanli de don walasa u bɛ se ka don maaya kɔnɔ parce que u ma mɔ fɔlɔ u ma dilan o de ye bilakoro ye bila ye min ye kurusi nbogi min b'u la u b'o de kɔrɔ a bɛ jate nka kɔrɔ ka ca a miirina ka ca a hakilina ka ca jama bɛ jɛ ka min faamu ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra ko nin ye bilakoro natɔ ye o kɔrɔ ye mɔgɔ minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ tinɛ t'u la tinɛ ti bilakoro la a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ a bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a bɛ tonton a bɛ tori dun a bɛ basa dun a bɛ fɛn dun a bɛ fɛn bɛɛ dun a bɛ fɛn bɛɛ kɛ tinɛ t'a la mɔgɔw b'a bonya n'o ye a fana b'o dɔn a fana b'i tile mɔgɔw ma ka da o kan mais o bɛɛ la mɔgɔw ka a bɛ du min kɔnɔ a bɛ kin min na n'a bɛ dugu min kɔnɔ olu ka jagoya daga b'a da la a yɛrɛ b'o dɔn jagoya a kan ka min kɛ a b'o dɔn voilà a b'o dɔn i kɔrɔma n'i ci mɔgɔ min y'i kɔrɔ ye o y'i kɔrɔ ye min ye i fa ye filan ye o y'i fa filan ye min y'i ba filan ye o y'i ba filan ye o y'a sɔrɔ bɛɛ fɔra ye k'a sɔrɔ a ma bɔ kɛnɛ ma fɔlɔ a ma don bilakoro tɔn na n'u donna bilakoro tɔn na bamananw fɛ fɔlɔ n'u donna bilakoro tɔn na u yɛr'u ka fɛn b'u bolo u ka sɔnnikɛ fɛn b'u bolo n'o ye ndomo ye u ka ndomo b'u bolo u yɛrɛ b'u ka basa minɛ ka taa u sigi ndomo jiri kɔrɔ ka basa kana tigɛ k'u ka kan fɔ k'u ka sɔnniw kɛ ka wuli ka taa o bɛɛ ye k'u dege o bɛɛ ye k'u don bamananya kɔnɔ dɔɔni minnu tɛ bamananw ye n'olu fana nɛgɛkɔrɔsigi b'u fɛ yen nɛgɛkɔrɔsigi de bɛ den don maaya la dɔɔni a ka maaya dafalan dɔ don ni aw sigira nɛgɛkɔrɔw la o kɔrɔ de ye sisan aw labɛnna ka kɛ mɔgɔw dɔ ye ka kɛ maaw dɔ ye i b'i jɔ ye n'o tɛ a y'aw damana ye i b'i jɔ ye an bɛ segin an kɔ nin ye baro de dayɛlɛlen ye ala ka hakili ɲuman d'a ma amina yarabi a bɛ fɔ jɔn de ma bilakoro k'a daminɛ si jumɛn na a man kan ka si jumɛn tɛmɛ k'a daminɛ i wolodon la a man ka san 21 tɛmɛ san 21 n'o ye 7 sigiyɔrɔma 3 ye munna 7 sigiyɔrɔma 3 7 sigiyɔrɔma 3 7 yɛrɛ fɔ cogo b'a jira ko 2 don 7 a 7 tɛ wayi 7 de don bon fɔli de b'a kɛ 7 dalateliya de y'a kɛ 7 ye n'o tɛ 7 de don 7 o 7 ye mun ye o ye cɛ 3 muso 4 o de ye 7 ye cɛ 3 cɛ bɛrɛ ye 3 ye muso bɛrɛ ye 4 ye n'olu farala ɲɔgɔn kan o de ye 7 ye o de ye 7 ye i b'a fɔ filanu awa faamuna c'est-à-dire cɛ bɛrɛ tɛ 3 ye wa o ye 7 ye muso bɛrɛ ye 4 ye o fana y'a dama 7 ye o 2 faralen ɲɔgɔn kan o de ye 7 ye donc 7 tɛ voilà 7 de don segukaw kɔni b'a bɛɛ kɛ 2 ye an ye segukaw an b'a 7 o ye zone ko ye n'o tɛ 7 de don
donc anw fɛ fɛn bɛɛ bi taa fila daba ma ka dali daminɛna fila de la anw fɛ a ma kelen da a ma cɛ da fɔlɔ a ma muso da fɔlɔ a ye hali n'a ma ɲɛ a ye cɛ da a ye cɛ fila de da n'a ma ɲɛ a ye muso da a ye muso fila de da fɔlɔ donc o de ye wolofila ye o de ye filani dafalen ye o wolofila o de ye daba ma ka dacogo ye o dacogo o de bɛ tila ka kɛ kelen ye o kelen o y'ale yɛrɛ ye nka a y'a kɛ fila ye kun min na i bɛ se ka ɲɛfɔli kan y'o la wa? A y'a kɛ fila ye kun min na n'i y'a ta dɔgɔnɔw ka faamuyali cogo dɔ fɛ. dɔgɔnɔw olu ka faamuyali cogo dɔ la dabama ye dali daminɛ filaninw de la mais a ma daminɛ filani cɛman na dabama ye filani musoman de da fɔlɔ filani musoman fila ka tila ka filani musoman fila wɛrɛ da ka tila fo ka se 4 ma o 4 dafalen a y'olu jɔ ye ka cɛman filani dali daminɛ k'o daminɛ ka filani fila da ka fila wɛrɛ da o dafara 3 la min a y'o jɔ ye o ye cɛ kunba 6 ye o ye cɛ kunba 6 ye a y'o jɔ ye o jɔlen olu de nana kolanso ɲɔgɔn na u si tɛ da yɔrɔ kelen ye u si tɛ da cogo kelen ye olu de denw na olu nana den sɔrɔ kɛ tuma min na o denw de kɛra kelen ye mɔgɔw ye wolo daminɛ den kelen wolo de la k'a kelen kelen wolo mais ni muso min sera ka fila sɔrɔ ka filani sɔrɔ a bɛ fɔ ko a ye dabama ladege dabama y'a kɛ cogo min na ni muso y'a kɛ ten donc bɛɛ bi jɛ ka bonya las'a ma k'a dɛmɛ k'a karama ka hinɛ a la hinɛ yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ka sankɔrɔta ka tugu tɔw m'o kɛ ale de filɛ ka dabama ladege donc yali ka fɛn di yɔrɔ wɛrɛ k'i bi dabama deli na a d'ale ma parce que kunanja don o kunanja de don ɲɔgɔn tɛ k'a fɔ ko filani mi ta ka yala o tɛ o filani ba o de ye muso min sera ka dabama yɛrɛ ladege donc filani sɔn daminɛna nin yɔrɔ de la karisa ye an dabama ladege dali la a ye den 2 sɔrɔ awɔ alors que an dabama ye dilanni daminɛ 2 mais adamaden b'a di kelen kelen awɔ mais adamaden musoman min mana den 2 sɔrɔ awɔ o ye an dabama ladege awɔ an ka jɛ k'a tigi karama komi an bɛ dabama karama cogo min k'a bonya k'a sɔn ka tugu a y'an dabama de ladege donc n'i y'ale sɔn i bi kunnadiya dɔ sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'i tɛmɛna ale fana fɛ i bɛ an dababa lasɔrɔ hinɛ sira fɛ a sɔnni daminɛna yen de olu man ka bɔ ka ta ka yaala ayi u kan k'u sigi mɔgɔw de bɛ t'u nɔfɛ mɔgɔw de mago b'olu la olu mago tɛ mɔgɔ la bamananw bɛ yaala n'a ye kun min na ni fila man kɛnɛ du min da sin b'a ka so ma i bɛ don ka taa a fɔ ko filani man kɛnɛ donc hali n'u y'u bolo fa ɲɔgɔn na ka d'i ma ko n'i taara o tobi ka d'a ma a bɛ kɛnɛya a tun bɛ fana kɛnɛya u ye filani ba yaala de daminɛ o fɛ n'o tɛ filani a tɛ yaala da min sin b'a ka da ma i bɛ don n'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko ne ka filani man kɛnɛ dɛ donc n'u ye ɲɔ di a ma i bɛ t'o kɛ siri ye ko a b'o min dɔrɔn bana bɛ ban hali n'olu y'u ka jiribolo tigɛ k'o di a bɛ denw bɛ nɔgɔya bon filani ba nana de nana o fɛ parce que filani tɛ fɛn gansan ye fɛn min bi kɛ kuma bɛɛ o ye kelen ye ni 2 nana b'o la fo ka 3 b'o la fo ka 4 b'o la o tɛ gansan ye dɛ voilà o ye ko dɔ fɔ donc 7 b'o yɔrɔ de la anw ka jate la fɛn bɛɛ bɛ taa 7 ni min sera 7 ma a bɛ komi o b'i ni ka dafa o kɔni ye dabama ka dalili 7 jate kɔnɔ ye ka na donc ni den sɔrɔla a ka jate bɛ daminɛ a san fɔlɔ ka taa s'a san 7 ma n'a sera 7 ma o kɔrɔ de yɛlɛma kan ka don a ka taabolo la o b'a sɔrɔ hakili ye ko dɔw faamu fɛn dɔw bɛ ka mɔ a fari la ka taa a sera kuma na
a bɛ se kuma na a bɛ se ka kuma lakale a bɛ se ka kuma fɔ kɔrɔ bɛ kuma minnu na a bɛɛ dɔn min ye tiɲɛ ye min ye kalon ye a b'a dɔn min ye ɲuman ye min ye juguman ye a ser'o yɔrɔ la n'a ser'o yɔrɔ la a bɛ se ka labɛn a bɛ labɛn o waati a bɛ bɔ daba ma ka dali gɛrɛgɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ ka don mɔgɔya kɔnɔ sisan mɔgɔya bɛ daminɛ ni bolokoli ye o mɔgɔya min bɛ daminɛ ni bolokoli ye o de kulu minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan o b'a daminɛ san fɔlɔ la san fɔlɔ la fo ka taa se 21 ma 21 o ye 7 sigiyɔrɔma 3 ye donc ni cɛmannin ser'o ma a sera a ka dandugu a man kan ka tɛmɛ o kan n'a ma sigi nɛgɛkɔrɔ a bɛ bɔ o de kɔnɔ dɔrɔn a bɛ don cɛya la n'i donna cɛya la o y'a don ni kamalenya cɛya dɔrɔn tɛ dɛ kamalenya kama ye fanga de ye awɔ o waati na fanga bɛ mɔgɔ kaman kɔrɔ dɛ yala o ye fanga de ye a bɛ k'i yɔrɔ dɔw k'i ni fa bɛɛ fila a bɛ duman dɔ labɛn Clédou ko ye wagati ko ye ni sɔnni sera sa an bɛ tɛmɛ n'a tɔ ye a ka sɔnni Mamu jakele bile ma ye moga ke kuno. Mamu kele bile ma. He mamu tabe kele bile ma ye moga ke kuno. Mamu kele bile ma ye moga ke kuno. Sebu mamu jakele bile ma ye moga ke kuno. Mamu kele bile ma ye moga ke kuno. Ye mamu jakele bile ma ye moga ke kuno. Mamu kele bile ma. Mamu tabe kele bile ma ye moga ke kuno tuno mamu kele bile ma ye para bana musa ba jala kele bile ma mamu anga kuno tuno mamu kele bile ma kumi kola jaga se du kele bile ma mamu anga an bɛ segin ka na kumakɛso kɔnɔ k'an bɛ narenakaw fo narenakaw tulo b'i la nin wagati na Fode Musa Sidibe ko dansɔgɔ ko ni ko k'u bɛ ka maakɔrɔw ka kɛnɛ de lamɛn a bɛ radio Clédou kan k'an bɛ Mohamed Berté fo ale bɛ narena ani k'a bɛ foli k'i ye kosɛbɛ ko ale ni Bafin k'u dansɔgɔ k'u ni ko n'Ala sɔnna ma ani a nɔkamɔgɔ camanba nɛgɛjuru ye 20 ni 1 foni fu 11 an bɛ dankun na bi ayiwa an bɛ kuma cɛya sira kan cɛya fɔlɔ min bɛ da denkanin kan yanni i ɲɛ ka s'a tɔ ma an b'o yɔrɔ kan siginɛgɛkɔrɔ ye ekɔliso belebele yɛrɛ tilela waleykum salam oui Lamini ne vɛsi filama minɛ Buba Kante somɔgɔw bɛ di Lamini ka fulakɛ b'i bolo ayiwa Lamini dɛmɛ sa e ko k'anw ye kafo jafo kɛ ale t'anw dɛmɛ quoi mais ne aw ye kafo kantelakaw ye kafo jaso k'anw na aw bɛ se k'aw dɛmɛ cogo est-ce que dugutigi kɔrɔ bɛ dugu ɲalen fɛ o tɛ ɲuman kɛ o i ka fulakɛ fo n'Ala sɔnna i ka plateau bɛɛ fo ɲininkali 2 de bɛ n bolo n b'a fɛ ka a tɛngu a la komi olu ye kuma donsow ye donnikɛlaw ye ko u b'a fɔ ko cɛ bɛrɛ ye 3 ye u ko hakili ani nɛnjiya i ka se kuma la ani garijɛgɛ donc n'a a sera k'o kɔrɔ diya n ka ɲininkali 2 ye mun ye u ko furu man di mais furu ka ɲi de donc olu ka di n'a sera k'an jaabi o la a bɛ diya n ye kosɛbɛ i Sidibe i dansɔgɔ ni ko marhaba ni nka nin kelen y'i kan ye dɛ Sori Bata b'aw fo n'Ala sɔnna k'an bɛ cɛkɔrɔba fo kosɛbɛ nɛgɛjuru ye 20 ni 1 foni fu 11 Fode Musa Sidibe tulo b'i la an bɛ dankun kan maakɔrɔw ka kɛnɛ de don yɛrɛ tilela oui mais n'i ma radio in faga a lamɛnli bɛ gɛlɛya a bɛ région dɔ de la allo ça va oui ça va radio in faga ka bɔ i kɛrɛfɛ i bɛ radio faga ka bɔ i kɛrɛfɛ allo i b'i ka radio faga y'a faga an tulo b'i la oui ok Badara do Markala karamɔgɔ ni ko n ka foli o waati kelen la Fode
ani ere lamini a diyara n ye an bɛ lamɛn kuma bɛɛ marikala yan an t'a sɔrɔ kosɛbɛ sa nka kuma dɔw la an b'aw sɔrɔ awɛ ne delila ka taa marakala siɲɛ 2 o y'a sɔrɔ nɛ bɛ balolen a tun man kɛnɛ kosɛbɛ n taara nɛ fo f'a ka so i bɛ nɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ye k'Ala ka hinɛ a la u b'a mɛn ni Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna an yɛrɛ bɛ foli fo a bɔra sisan ka min k'an fɛ marikala yan a bɔra ka jigiyaba dɔ de ta Abuja kɔfɛ yan n'o ye maraka festival ye an b'a lamɛn kuma bɛɛ ale kɔni ye marakala ka kunnawolo dɔ ye an bolo Bamako ye donc an b'a fɔ k'a barikada vraiment plateau in ka d'an ye wa a ka d'an ye yɛrɛ n'an bɛ plateau in sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan koyi Lamini ne yɛrɛ tɛ se ka kɛ sababu ye waati an ka se ka tile du sɔrɔ marakala ka ɲɛ a bɛ diya an ye dɛ n'Ala sɔnna an bɛna jateminɛ k'a la n'Ala sɔnna yɛrɛ ka kumakanw an b'i lamɛn diɲɛ don o don marakala lundi mardi mercredi ne yɛrɛ kɔni b'i lamɛn kosɛbɛ Bajara b'i kɔ dɛ a yɛrɛ ye animateur de radio de oui d'accord i bɛ radio min na o radio tɔgɔ radio Jamakan radio Jamakan radio Jamakan Marakala Jamakan Marakala d'accord a bɛ Marakala dugu kɔnɔ ye a bɛ Marakala dugu kɔnɔ Marakala yɛrɛ donda la ni sera ni yɛlɛla Pɔnbileni ka dɔrɔn fɔlɔ radio fɔlɔ min na radio Jamakan y'o ye n'Ala sɔnna ma n'an ye garisɛgɛ sɔrɔ ka yen n'a sɔrɔ n bɛna taa bɔ ye n'Ala sɔnna ma awɔ a diyara n ye an b'i fo merci beaucoup an bɛ foli fo vraiment ani a taamaɲɔ min bɛ kɛta kɛ ko ne ko n b'a fo n'Ala sɔnna a tulo b'i la ko na sini ko bɔra n ka so yan yɛrɛ wallahi an b'i fo i ni ce weleli la k'an bɛ marakalakaw bɛɛ lajɛlen fo dugu dumanba i ni ce na Fudumusa i b'i kantigɛ jaabi an b'i tɛmɛ bon kantigɛ jaabili ka teli a ka nɔgɔ n'a ko cɛ bɛrɛ ye 3 ye ko hakili nɛndiya kuma ne fɛ o ye ka tɔgɔ di 1 2 3 ma ka tɔgɔ d'u ma n'o tɛ hakili bɛ muso la o nɛndiya bɛ muso la o n'i ko nɛndiya yɛrɛ muso de ye nɛndiya ye hali denmisɛnnin fitininw minnu ye si kelen ye n'i y'u jɔ cɛman ni musoman i b'a sɔrɔ musoman bɛ se kuma min na cɛman tɛ se a ɲɛ la musoman b'a batu dɛ donc nɛndiya tɛ cɛ ka fɛn ye o tɛ cɛ fɛn ye hakili kuma kɔrɔ dɔnni a bɛ se ka to cɛ bolo nka kuma dɔnni o bɛ musow de bolo kuma dɔnni bɛ musow bolo a kɔrɔ dɔnni bɛ cɛ o bɛ se ka di cɛ la kama o bɛ se ka di cɛ la kama o yɛrɛ fana a ta tɛ dɛ a bɛ se ka d'a ma de a bɛ se ka d'a ma de donc a y'o o fɛn 3 min fɔ hali hakili yɛrɛ la Lamini e don ka anniversaire b'u don i kun fɛ yan tuma dɔ la i bɛ kɔrin k'a f'i ye de koyi voilà or i muso a tɛ tɛmɛ a kan diɲɛ na n'i y'a ɲininka don o don a b'a bɛɛ f'i ye e yɛrɛ ta bɛ tɛmɛ i kan awɔ e yɛrɛ ta bɛ tɛmɛ donc hakili fana est-ce que hakili ni tɔɔrɔya ale de b'a tɔɔrɔ ayiwa fɛn min y'i tɔɔrɔ don min na waati min na ni i ɲinɛman d'o kɔ nka hali o kɔfɛ n'a fɔra e ka taa na san sisan ni n'a fɔra i ye a laban la caman b'a jɛ dɛ mais musomanin fitinin a ba b'a sigi dɔrɔn ka wari d'a ma i bɛ fiyɛ sa i bɛ tamati sa i bɛ nin 5 la sa i bɛ nin 6 la sa a b'a bɛɛ enregistrer a bɛ taa bɛɛ san ka na donc o kuma min filɛ nin ye mɔgɔw ka dilanlen don ka bɛn ko dɔ ma an bɛ se ka taa n'a ye o kan nka o t'a dɔ ye bon muso bɛrɛ ye 4 ye cɛ bɛrɛ ye 3 ye kɔrɔ wɛrɛ b'a la min tɛ taabolo ni taafanw ye bon a ye min fɔ ko furu man di kɔrɔ ye di o kɔrɔ de ye i y'a furu ta cogo o cogo cɛ kan o muso kan o gɛrɛntɛ de b'a la o a dabɔra o de kama o furu dabɔra gɛrɛntɛ de kama cɛ bɛ don gɛrɛntɛ la cogo min na muso bɛ don gɛrɛntɛ la cɛ furu ye min ye ja ni koya an b'a fɔ o ma ko jakoya a diyara i ye i b'a kɛ a ma diya i ye i b'a kɛ ja b'a la koya b'a la furu y'o de ye donc o yɔrɔ la furu man di mɔgɔ bɛ se k'o fɔ nka furu bɛ se ka ja fana an bɛ se k'a fɔ furu ka di parce que n'i y'a ta e y'a ta ja kama furu tɛ kɛ ja kama o furu tɛ kɛ koya fana kama furu bɛ kɛ ja ni koya de kama o de ye jakoya ye a bɛ fɛ ka min fɔ a bɛ fɛ ka comparaison de kɛ ka bilankɔrɔ kɛ ka fɛn dɔw suma ɲɔgɔn ma
n'o ye kanu ani furu ye. Bon o de fili bɛ yen. A bɛ fɔ ko kanu ka di ni furu ye. Ko nka ko barika bɛ furu la ka tɛmɛ kanu kan. Kanu bɛ diya jagoya la kɛ. N ko kanu y'aw bɛ ɲɔgɔn sumɛ de. N ye karisa ye karisa diyara n ye karisa ye n ye n jija fo n fana diyara karisa ye. I ni karisa tɛ tilenna ɲɔgɔn kan. N'aw tilenna ɲɔgɔn kan fana ni e kɔnɔ de mankan bɛ to ka bɔ gururu e b'i dɛrɛ o kan. Parce que ko laban ta tɛ. Ni fiɲɛbɔ de b'e la i b'i dɛrɛ fiɲɛbɔ yɔrɔ nin kan. Jugo jugu mana ye la sa. Ayi. E b'o bɛɛ mɔn k'o bila kɔlɔnkolon kɔnɔ k'a datugu. Ka taa heure 2 kɛ ni nin ye. A fana b'a kɛ o cogo la. O fana b'a kɛ o cogo la. Donc bɛɛ kelen bɛ k'i fɛn cɛjugu min b'i la bɛɛ b'o dogo. San 10 sama yɛlɛma 10 aw t'o yira ɲɔgɔn na. Dɔɔnin bɛ tila i la parce que aw mɛnna ɲɔgɔn fɛ jugo dɔɔnin bɛ tila i la. Nka i t'a bɛɛ yira. I tɛ se k'a bɛɛ yira fana parce que i ta tɛ. Minnu ye san 10 kɛ. A man k'a bɛɛ dɔn i la. A tɛ se yɛrɛ. Minnu ye san 10 kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a dɔn parce que jateminɛ ye fɛn dɔw yira. I ni karisa bɛ mɛnna ɲɔgɔn fɛ aw ye den 1 den 2 sɔrɔ kanu na. Mais o bɛɛ la a b'a kunkolo kɔnɔ k'e t'a ta ye. A tɛ bɔ a kɔnɔ. A bɛ muso in fana kunkolo kɔnɔ ko nin cɛ tɛ n ta ye. Donc du jour au lendemain a bɛ se ka nafili ka tɛmɛ n'a yɛrɛ. Mais i b'a jate minɛ muso in bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ cɛ nin ma. Cɛ nin bɛ kuma sugu bɛɛ jate minɛ a bɛ dɔɔnin bɔ a la dɛ mais a b'a tɔ kun a tɛ fɛn fɔ. Mais ni furu sirila dɔrɔn a kana nin fɔ ma tuguni kɛra i cɛ ye. A kana nin fɔ ma tuguni kɛra i muso ye. Y'a le relâchement farikolo b'a bila hakilina b'a bila i ye frein minɛ fɛn fɛn na o bɛɛ b'a bila. Ni i dalen de su fɛ n'a tun b'a da kɔlɔsi ko k'e to sunɔgɔ la k'e bɛ to k'i ɲi mankan bɔ i ka subconscience b'a relâché o. A b'a bila. I b'i da mankan bɔ jagoya. Ne de bɛ to ka i bɛ nin kɛ. I b'a kɛ. Muso dalen b'a jate minɛ ne ni nin ye san 10 kɛ kanu na mais maa dɔ k'a bɛ nin kɛ. Hali dumunikɛ la a bɛ san 10 kɛ kanu na dɔ dumunikɛ kan bɛ ɲɔgɔn kɛ. A dɛrɛlen don a kan. A b'a dɛrɛ o kan. N'a ni bɛ ɲɔgɔn fɛ e t'o mɛn fiyewu. Mais n'i donna furu la ka tile 2 kɛ a dumunikɛ o dumunikɛ ɲɔgɔn ko ni yɛrɛ bɛ dumuni kɛ ko misi o. Jama y'a kɛ to k'a bɛ fiɲɛ bila kojugu n'a bɛ sunɔgɔ la. Birifini fankelen jankan da i dacogo cɛ ka jugu i tagamacogo cɛ ka jugu i ka dumuni tɛ mɔ joona. Da dɔw la yɛrɛ i ɲɛ kasa bɛ bɔ. Ayi bɔn c'est-à-dire ne wulila sɔgɔmada fɛ kanu na i t'a ɲɛ kobali nin ye. Ye t'o ye. Yɔrɔ dɔw mana wuli sɔgɔmada fɛ Ala tagala o ɲɛda tɛ sɔn ko bamananw ko furu ye dɔnkari de ye. A dɔnkili yɛrɛ bɛ da kɔɲɔsu. Dɔnkari ye ŋɔni de don. N'a ŋɔni ye sɔgɔ a bɔtɔ bɛ fara. Donc furu bamanan b'a fɔ ko n'i donna furu la dɔnkari de y'i minɛ. Donc i b'a bɛɛ kun. A banna. I b'a bɛɛ kun. Voilà mais i b'a dɔn f'i ka nin yɔrɔnin ninnu fɔ. Donc kana nin fɔ ma tuguni. N'i tun bɛ sɔn a ka bisu ma i b'i ban bisu ma. Kana bisu kana jama la. Voilà kana bisu kana jama la. A b'a ko o daminɛna tuma jumɛn. Alors que e ye san 2 san 3 kɛ e y'a dege o la. Bon o de bɛ na n'o ko ni ninnu ye. Muso b'o marqueli daminɛ. Mais i y'a ye a tɛ ne fɛ tuguni. Parce que nin ɲɛ bɛ fitinin dɔ de la kɛnɛma. E sɔnna minnu m'a ye kanu na depuis a donna furu kɔnɔ e y'i ban o ma. Donc kanu ka di de. Kanu ka di. Nka furu in dɛ. Furu ye jagoya de ye. Hinɛ b'o de la. Makari b'o de la. Kini b'a kɔnɔ. A fɔrɔtuma min n'a b'o kɛ ɲɔgɔn na tuma bɛɛ n'aw ka di sɔgɔmada fɛ aw bɛ kɛlɛ tilegan fɛ sufɛ aw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ. O de y'a diya ye. O de y'a diya ye. Ala ka tile ɲuman d'a ma. An bɛ dankun kan Fodumusa Sidibe i ko ka nin kɛ ka kan tɛ kɛ sɔrɔ. An bɛ dankun kan sisan. Ko ka kamelenw minɛ ka t'u bila nɛgɛkɔrɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ fɛn f'u ɲɛna n'o ye zɛmɛ ye ou bien masa fɔcogo la. N'o ye zɛmɛ ye o don. Zɛmɛ de don. Dɔw b'a fɔ sema. Sema nin ye jɔn de ye. Sema ka baara ye mun de ye. Bon i b'a dɔn anw fɛ a ka ca la dugu yɛrɛ kɔnɔ i y'a dɔn bilakorokuntigi bɛ yen caman bɛ bilakorokuntigiya kɛ n'u kɛra mɔgɔkɔrɔba ye u bɛ kamalenkuntigiya kɛ. U b'a bɛɛ kalama n'u kɔrɔla ka tɛmɛ o kan
u bɛ bɔ okumu bɛɛ kɔnɔ u bɛ ye dugu kɔnɔ u bɛ mɔgɔw kalan u bɛ mɔgɔw ladamu donc o ye ala ka di ma ye dɛ o ye minnu y'a ɲɛɲini ye dɛ dɔnni b'i ɲini de dɔnni b'i ɲini de i faso dɔnni i b'a ɲini de a ti di ma dɛ i b'a ɲini de mɔgɔ minnu y'o ɲini n'u donc dɔnni tɛ taa ayi a tɛ taa a bɛ di ma de a tɛ singa a tɛ dɔnɔ hinɛ tɛ k'a la ko k'a di ma ayi i b'a ɲini de i b'a ɲini de Modibo y'o de fɔ k'i b'a ɲini fo sɛgɛn nɔfɛ de wɔsiji façon dɔ bɛ bɔ min ni ji yɛrɛ tɛ kelen ye o bɛ bɔ a yɔrɔ min na an ko yɔrɔ to yen ala ka hakilima d'a ma o wɔsiji bɛ bɔ yen de o de ye dɔnni ɲinini ye n'i y'o y'i yɛrɛ la don o don ka s'i ka so i b'a dɔn k'a fɔ jɔnkala n ye fitinin sɔrɔ bi dɔnni y'o de ye bon o mɔgɔ kun de bɛ dugu kɔnɔ donc ni denmisɛnw bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ cɛkɔrɔbaw de bɛ bɛn ka bolo ɲɛsin dɔ la ayiwa an bɛ denmisɛnw kalifa i la o ti kalifa i la k'a fɔ ko nafolo b'i fɛ o bɛ kalifa i la i ka dɔnni de kama parce que sigi nɛgɛkɔrɔ période la a ka kɛ tile 15 ye a ka kɛ kalo 3 ye a ka kɛ kalo 2 ye o de waati kɔnɔ mɔgɔ ja ka fiɲɛ denmisɛnnin ja ka fiɲɛ a ja ta ka di an b'a fɔ minnu ma subagaw ni kirikaraw ni sigifɛnw a ja ka fiɲɛ waati de sigi nɛgɛkɔrɔ waati mais mun b'o kɛ fɛn dɔ de bɔra a la o fɛn min tigɛra ka bɔ a la anw fɛ fɛn lankolon de don an b'a tigɛ ka fili fɛn filita tɛ o a ti tigɛ ten o tigɛkan de b'a la marakan de b'a la a bi tigɛ waati min na fo o yɔrɔ ka kɛnɛya sa denmisɛnnin kɔni a ja ka fiɲɛ donc fɛn caman bɛ se k'a sɔrɔ ɲɛɲini fɛn caman bɛ se k'a sɔrɔ subaw ka tali fɛn caman bɛ se k'a minɛ a mana ko cogo cogo a ka fiɲɛ fo ka ban n'o période banna tuma min na waati mana tɛmɛ tuma min na a bi jo de o de bɛ na ni sɛbɛn ye sɛbɛn bɛ don a kan na o de bɛ na ni sigi nɛgɛkɔrɔ mɔgɔw ka sɛbɛn don ye wa voilà o de bɛ na n'o ye mais a sɛbɛn caman fɛn caman b'a kɔnɔ an tɛna s'an da se o yɔrɔ ma k'an tɛ kɛ yɛrɛ b'olu dɔn n'ala sɔnna ni manamana kante tɛ dɛ parce que dɔw kɛra manamana kante ye o n'i y'a fɔ cogo n'u y'a fɔ dɔrɔn n'i ko u b'a fɔ ko ne kan tɛ dɛ ayiwa Buba Kante a bɛ faamu bon donc o waati in de ye waati i ka diɲɛlatigɛ la waati min ni a bɛ se ka kɛ komi i wolo waatini i bange waati i denyɛrɛninama fitinini o fana bɛ makara cogo min na makara cogo tɛ kelen i fana bɛ makara o cogo de la bilakoro fana mana sigi nɛgɛkɔrɔ o bɛ makara ten a ka k'a musoman ye o a ka k'a cɛman ye o bɛ makara fɛn caman bɛ yen ɲɛfilatigiw olu b'o dɔn olu b'o ye anw t'o ye anw t'o dɔn donc o labɛn bɛɛ de bɛ kɛ bon o labɛn minnu bɛ kɛ o de b'a to ni bilakorow bɔra ni bilakoro a tɛ to yɔrɔ in na gansan o a tɛ cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa n'a ye dugu kɔfɛ gansan a bɛ kalifa sema min na o de bɛ fɛn caman ɲɛfɔ aw ye o b'aw kalan ko caman bɛ yen a b'o ɲɛfɔ aw ye mun fɔlɔ bɛ ɲɛfɔ u ye min fɔlɔ bɛ ɲɛfɔ u ye u cɛya yɛrɛ de fɔlɔ bɛ ɲɛfɔ u ye cɛya ɲɛ mun ye ka tugu minnu bɛ san 7 na olu b'a dɔn mun ye ɲɛgɛnɛkɛlan a banna ɲɛci wɛrɛ t'a la o mais n'i sigira nɛgɛkɔrɔ k'a daminɛ san 7 na ka taa se 21 ma n'i sigira nɛgɛkɔrɔ i cɛya yɛrɛ ka joli to a la a bɛ fɛn caman jiri yɛrɛ la minnu bɔn mɔgɔw ka hakɛ to minnu sigira nɛgɛkɔrɔ a b'a yirila k'a fɔ n tɛ ɲɛgɛnɛkɛlan dɔrɔn ye a bɛ ni kura ta a bɛ ni kura ta i yɛrɛ b'o dɔn i ka hakɛ to n'a nan'i ja n'a a bɛ wuli ka jɔ ka jeli to a la ka joli to a la i bɛ kule dewu i bɛ kule u b'a fɔ ko fifala min b'i bolo i senkurunin awɔ k'i k'a kɔrɔta i k'a fifa i ko ayi i bɛ senkurunin de gosi ni fifalankala ye n'i y'o gosi k'o gosi a b'i da i b'i numansen wa kinisen a fɛn o fɛn i mana fɛn o fɛn sɔrɔ nin kurunin min filɛ nin ye gɛnɛkala ka jigin ka na se senfɛtɛrɛ la
kurunin min bɛ fila don kelen bɛ kini fɛ kelen bɛ numan fɛ awɔ i b'o de gosi ni fifalan ye i b'o de gosi ni fifalankala ye a b'a mada n'i y'o kɔngɔ dɔrɔn Bakari b'i da nɔ a nɔ tɛ jeli min b'a la a ma nɔgɔn dɛ a b'a bɔ ɲɔgɔn na an balimamusow k'u tulo datugu an bɛ dankun na musow ta yɔrɔ tɛ dankun musow k'u tulo datugu dɛ musow ta yɔrɔ tɛ dankun ni cɛw bɛ yen an bɛna sira min an bɛna sira kan da ayi Fode-Musa i b'a ye kana sira k'i da Bamako kɛra fɛn dɔ ye Galodugu don Galo ye tiɲɛni de n'an ma ɲɔgɔn bilasira wallahi n'an ma ɲɔgɔn bilasira minnu bɛna sini ka na jamana nin mara a bɛ k'u bolo fɛn dɔ ye i bɛ kɛ dɔnbalafili ye a bɛ k'u bolo fɛn dɔ ye dɛ n da m'o kuma in na Manden n'an ko Manden ka dun jamana 13 de don donc Mandenkaw ye min labɛn ka bila sini mɔgɔ ninnu tɛna foyi sɔrɔ a la dɛ a bɛ gɛlɛya dɛ parce que u tɛ ni Mandenka ninnu ye fɛn min dilan ka bila ninnu tɛ ni tubabuw ye tuguni Mandentaw t'u bolo tuguni farafinya tilar'u la u yɛrɛ b'u jɔ k'u yɛrɛ ɲininka k'olu ye jɔn ye pour que u k'a dɔn olu ye min ye fo n'u taara livre ta k'a kalan livre sɛbɛnna bɛɛ a don tɛ n'a bɛɛ sɛbɛn dɛ a bɛɛ tɛ sɛbɛn parce que maninkaw ko bɛɛ fa kuma na ye mais bɛɛ fa ma tiɲɛ fɔ i ye dɛ bɛɛ fa ma tiɲɛ f'i ɲɛna o fana kuma ye livre sɛbɛnna bɛɛ ye livre sɛbɛn nka tiɲɛ tɛ livre caman kɔnɔ dɛ ayi tiɲɛ t'a kɔnɔ a fɔra ten fana tubabu kun fɔlɔ minnu ye livre sɛbɛn k'a tiɲɛ ma fɔ a bɛɛ ye a tɛ se ka fɔ bilabolo ni kuma 10 de tun dir'u ma kuma kelen pe de ye tiɲɛ ye 9 nin bɛɛ u y'a sɛbɛn ten a fɔr'u ye ten walasa dagabɔnda la ka ten ninnu ka taa ka bɔ an da la n'o tɛ mɔgɔkɔrɔbaw tun ka ko tɛ sɔrɔ ten ka di dunan ma ten a faamuna donc i da labila an ka taa sisan mɔgɔw bɛ ka denmisɛnninw de sigi nɛgɛkɔrɔ u tɛ foyi kalama n y'a f'i ɲɛna cɛya dun tɛ jama ka hakɛ to sugunɛkɛ dɔrɔn ye u ko n bɛ se n ka du baloli la u ko n bɛ se musoko la f'i ka to kɛnɛya in de kɔnɔ k'a daminɛ i ye furukɛ don min na fo ka taa se i san 90 ma i ka se ka ko dɔ kɛ 99 i ka se ka den sɔrɔ i ka se ka ko dɔ kɛ voilà nka an ka mɔgɔ dilanlo de kama k'i to san 35 la k'i to san 45 la e ye tubabu fura e bɛ ka tubabu fura ta i bɛ ka farafin fura ta i bɛ ka tubabu fura ta i bɛ ka farafin fura ta i yɛrɛ kan ka dɔn laban t'a la an tɛ ɲininkali kɛ bon o ju cɛw don an bɛɛ don nka mɔgɔw ye min faamu an yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na ko npogotigini a ka npogotiginiya tɛ dafa n'a si ma bɔ an t'o fɔ wa cɛmannin ka cɛmanniya bɛ dafa waati jumɛn o bɛ dafa waati jumɛn Fode-Musa Sidibe bon i y'a dɔn ka denmusonin ta wolodon na ka na se a sinkuru bɔli ma san caman bɛ yen dɛ o san caman min bɛ yen o san caman de kɔnɔ musoya minɛnw bɛ dilan a farikolo la musoya minɛnw bɛ dafa a bɛ wolodon min na n'i y'a cɛ ci i b'a sɔrɔ a ma dafa a ka hakɛ to musoya minɛnw ma dafa cɛmannin fana bɛ wolodon min na n'i y'a cɛ ci i b'a sɔrɔ cɛya minɛnw ma dafa donc u ɲɛ bɛ fɛn kunkurunin min n'a ɲɛfɛ a ma dafa tamasiɲɛ dɔrɔn de b'a la ko cɛ don cɛya tamasiɲɛ de b'a la a bi dafa dɔɔnin dɔɔnin de fo ka se san 7 ɲɔgɔn ma o b'a sɔrɔ fɛnnin dafara a bɛ se ka baara a nana baara min kama a bɛ se k'o kɛ mais yalo a ka se o san 7 ma aw bagara ma ka fɛn dɔ k'a la ka to ka fiɲɛ bila a la ka fiɲɛ bila a la o ye fiɲɛ de ye o ta ye fiɲɛ de ye k'o k'a la n'a y'o k'a la a bɛ segin kɔ de o a ka bonya ta a t'a ka bonya kɔrɔ a ka nana bonya min kama a t'o sɔrɔ a nana janya min kama a t'o sɔrɔ a nana fanga min kama fangatigiya min kama a t'o sɔrɔ wa hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ da waatinin na n'o waatinin dafara a bɛ segin kɔ donc fo mɔgɔw k'o de faamu k'a dɔn k'a fɔ an ka denkɛninw denmusoninw ne b'a fɔ nɛgɛkɔrɔsigi tɛ cɛ kelen cɛ ka ko ye dɔrɔn cɛman ni musoman de ko don o de y'anw danbe ye o de y'anw danbe ye musoman ni cɛman a fila de ko don nɛgɛkɔrɔsigi b'a fila de kan arabu ka fɛn tɛ
tubabu ka fɛn tɛ chinois ka fɛn tɛ japonais ka fɛn tɛ farafin de ka fɛn don n'an y'an ban ma ko tubabu nana fɔ an ye ko musomaninw ta ka dabila k'o man ɲi mais anw yɛrɛ ye mun fɔ anw yɛrɛ n'i y'anw yɛrɛ ɲininka a ka ɲi wa a man ɲi k'a sɔrɔ an ma tubabu ka dala u ye daji min to an da kɔnɔ k'a sɔrɔ an m'o fɔ an bɛ se ka mun fɔ a ɲɛ n'a tiɲɛni na ma kunu mɔgɔw fɔ a bi mɔgɔw kɔnɔrɔ fililen don dɛ parce que tubabu nana ka na bɔ an taabolo kan yanni tubabu tun ka na n'a ye ko sigi nɛgɛkɔrɔ kana kɛ musoman na o y'a sɔrɔ bɛɛ kumakan ye kelen ye bɛɛ faamuyali cogo ye kelen nka tubabu nana nanbara ka na fɛnkɛ ka na dolen ta k'a dulon mɔgɔw hakili la minnu yɛrɛ bɛ k'a kɛ n'u y'u ɲininka a fɔra k'a ma ɲi de dɛ a banna minnu ko k'a bali u tɛ ka ɲɛfɔli ɲuman kɛ tubabu min y'a ɲun ka na a nana kalabanciya kuma de fɔ an bi tɛmɛ farafin bolokoli la i ye cɛ min tɔgɔ fɔ a tɛ den kɛ ni sigi nɛgɛkɔrɔ abadani lezi ten jamais a t'o kɛ wala karim a tɛ kɛ ten wa n'a y'a kɛ a b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ nin cogo la nin fɛn ye nin a kan ka kangari min da i ye cɛya ni musoya la parce que kangari de b'a la o cɛya gundow kɔnɔ a b'o kangari da i ye parce que a y'i ka cɛni fɛn sɔrɔ cogo min na a tɛgɛ sera ma dɔrɔn a ye fɛn dɔ faamu ale t'a minɛ ten k'a fɔ ko kunni ka tigɛ ka bɔ a la k'a b'o tigɛ dɔrɔn ka fɛn k'a la o da tun nka tɛ kɛ ten a tɛ kɛ ten a b'a ɲɛ f'i ye i kan ka jiri minnu ko i kan ka taabolo minnu ta i kan ka fɛn minnu kɛ a b'olu bɛɛ f'i ye u k'a fɔ i ka mɔgɔ ye a y'aw janto nin na a kan ka nin yiriden de don a kan k'i ko nin yiri in de la a kan ka nin de kɛ a man ka nin taabolo in kɛ walasa a n'a na ɲɔgɔn bɛ kɔrɔ ni ɲɔgɔn ye u bɛ se ka nafa sɔrɔ ɲɔgɔn na cogo min na ale fana bɛ se ka nafa don diɲɛ kɔnɔ cogo min na faso ko tɛ dɔrɔn dɛ diɲɛ ko don parce que furu ye den de ye ni den barikala a bɛ diɲɛ de nafa n'Ala sɔnna a ma o faamuna a tɛ kɛ ten dɔ ye ɲininkali kɛ ko komi an ko denyɛrɛnin kana sigi nɛgɛkɔrɔ ko denyɛrɛnin ka kan ka san joli sɔrɔ a ka sigi nɛgɛkɔrɔ a ye ɲɛrɛnin de bɛ bɔ a la ɲɛrɛnin de bɛ bɔ a la pewu bilakoro de bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ n'a sera bilakoroya ma a y'a sigi nɛgɛkɔrɔ n'a sera bilakoroya ma kalo san 7 i bɛ se k'a kɛ san 5 san 7 denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ denmisɛnninw ka kɔkɔli bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔ bɛ bali ka kɔkɔ a farikolo bɛ bali ka fa ka tɛmɛ dɔ ka suma o bɛ fɔ n ye n bɛ i dɛmɛla kuma la e de ye dankuntigi ye san 7 fɔ mɔgɔw ye san 7 de ka ɲi san 7 san 5 tɛ dɛ san 7 de voilà o y'a bɛɛ la kɔrɔbalenw ye n y'o ye o jɛnɛ mɔgɔ sigira nɛgɛkɔrɔ ne ɲɛna 1981 a tun bɛ san 21 na voilà jarakɛ dɔ don o bɛ kɛnɛya don min na ne yɛrɛ kɛr'o ka zɛmɛ ne ko o bɛ kɛnɛya don min na o b'a sɔrɔ a ka kɔɲɔ dɔgɔdalen don joli bɛ kɛnɛya dɔrɔn a bɛ taa kɔɲɔso la n b'o fɔla kun jumɛn na i ka kuma kɔnɔna la an da ma s'a yɔrɔnin ma Amadu den Tarawelelakaw denkɛ Kulubalilakaw denkɛ Sidibelakaw denkɛ Jaralakaw denkɛ o ma mɔgɔ 4 sɔrɔ o y'o sɔrɔ ka mɔgɔ 2, 3, 4 fana fara o kan o ma kɛ jamakulu ye parce que quartier kɔnɔ a ka ca bi an bɛ wagatinin min na sa quartier kɔnɔ a ka dɔgɔn k'i ka taa denmisɛnnin san 7 mɔgɔ 10 labɔ k'olu si ma sigi nɛgɛkɔrɔ a ka dɔgɔn n'i k'i b'o ye bi f'i ka carré 1 carré 2 carré 3 fara ɲɔgɔn kan wolu mana sigi ɲɔgɔn fɛ ka taama ɲɔgɔn fɛ ka ladilikan d'u ma ɲɔgɔn fɛ ka kuma f'u ye u bɛ min faamu jamakulu don ni denkɛ tun bɛna kɛ mɔgɔ jugujugu ye n'a y'a tɔw lajɛ a b'a dabila ni i denkɛ tun bɛna tiɲɛ ka kɛ dɔrɔgutala ka kɛ dulɔmina ye n'a y'a tɔw ye kuma min bɛ ka fɔ ni jamakulu bɛɛ ye a b'a dabila e tɛ se a la olu bɛ se a la ni ninnu bɛɛ sigira nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ka kɛnɛya ɲɔgɔn fɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ a ka ca Ala fɛ ninnu de b'u janto ɲɔgɔn na sa
ni dɔ bɛna dɔ kɛ dɔrɔn a bɛ f'i ye ko cɛ nin dabila sa cɛ n'o ka fɔra ɲɛna ko e bɛ mun kɛ mun mɔgɔ sugu mun ye de ni ye mun ko ye wa i b'a dabila parce que ko min kɛra e la o kɛra nin fana na a bɛɛ kɛra don kelen i tɛ se ka bɔ a bolo fo ka taa min kɛ olu de bɛ se ɲɔgɔn na u bɛ se ɲɔgɔn na a dabɔr'o de kama i ye nin misali min ta o denmisɛnnin kuluw la ni ko ye somɔgɔw yɛrɛ ye dɔ ye u den na cogo dɔ y'u den na so kɔnɔ u b'a teriw de wele a ye kuma terikɛ fɛ an y'a ye a bɛ kogo ta ka bɔ a y'a fɔ a ka dabila n'a fa ye a y'a ladon o da a bɛ kɛ baara ye olu b'a fɔ cɛ e bɛ nin de la e bɛ nin de la a b'a dabila mais o tɛ denmisɛnnin na bilen o parce que u ma jɛ ko ma u kɔni bɛ kin kɔnɔ u bɛɛ bɛ wolo kin kan u kun fɛ ten u bɛ lamɔ u kun fɛ ten u bɛ taa ekɔli la u kun fɛ a banna ni minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ yɛrɛ olu bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn kan so ɲɔgɔn tɛ hali o yɛrɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ bon donc an ka société bɛ kɛ cogo di alors que a bɛ se ka retrouver bi an bɛ se ka segin a ma n'a diyara n ye misali min fɔ sisan a bɛ se ka kɛ parce que denmisɛnninw bi ne ka bilakoronin bɛ yen a sigira nɛgɛkɔrɔ Salango a san 7 dɛ o y'a sɔrɔ ekɔli la n'u taara sugunɛkɛ la a bɛ tɔw ta ye tɔw de bɛ kabako y'ale ta la u ma deli k'ale ta ɲɔgɔn ye olu hakili la k'u ta in wolola n'a ye ten u tɛ foyi kalama bon ale fana bɛ ɲininkali kɛ a fɔra a ye bon e ta in bɛ tila ka dilan ko munna ninnu ta dilanla ale ta ɲɛ a y'o ɲininkali kɛ a b'o ɲininkali kɛ parce que ne tɛ se k'a fɔ a ye cogo si la ne b'a fɔ a ye de i ta in ma ɲi tan koyi a bɛna dilan kɔfɛ papa ne ta bɛ dilan kuma jumɛn i hakili sigi a ma se fɔlɔ a yɛrɛ kɔrɔtɔra a bɛ kɔrɔtɔ o a t'a dɔn min b'a la o a bɛna s'a ma n'Ala sɔnna a nana s'a ma nin de taara n'a ye Keta ye nin kɛlɛ Keta ye nin kɛlɛ dɛ ale b'a kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ma ban o bon donc fo denmisɛn k'a dɔn k'ale dafalen de nana Ala bangebaaw ka miiri sa a ka fɛn dɔ dɔn a yɛrɛ la mais aw y'a tigɛ a tɛ foyi kalama a bɛ kɔrɔbaya a ɲɛ b'a la a ɲɛfɛ ten a t'a dɔn nin ale hakili la nin kun bɛ tan de e bangebaa de b'a dɔn k'a fɔ a kun tɛ tan e de y'a tiɲɛ u ye denw tiɲɛ u ye denw ka hɛrɛw b'u bolo parce que u ye denw ka sinko mina b'u bolo sinko mina souvenir ni ne hakili b'a la tile 3 furasi voilà ka dɔn kɛ a dɔnkili yɛrɛ bɛ tunu cɛ ka dɔn kɛ muso ka dɔn kɛ u k'anw yɛrɛ minɛ k'an fila la an yɛrɛ ka fu b'an sigi u kan na ala kamalenkɔrɔ u tun b'an sigi u kan na de voilà ka dɔn kɛ bon o dɔnkili bɛ tununa n tɛ ɲina a dɔnse bɛ tununa a dabɔra de n kana ɲina voilà mais n tɛ ɲina wa fo ka diɲɛ ban fo k'an sigi u kan na ka dɔn kɛ tile 3 i bɛnkɛw n sigilen b'u kan parce que i kɛra cɛfarin den ye an minnu tun do fɛnkɛ do ayi yan'an ka taa fɔlɔ farinyana an b'u kan na dɛ an kɔni fo ka dɔn kɛ n'an ye mais solikaw ko a laban taara kɛ min ye ala tagala u cɛ ka bɔ kɔrɔ ka soli n'a ye pewu 5 heures du matin kun fɔlɔ ko woyi jaba dabɔra kun fɔlɔ ko woyi kɔnɔmɔ dabɔra an bɛ yɛrɛ kɛra bon kɔnɔboliso bɛ tɛmɛ o kan n ko ɲinɛ tɛ k'a kɔ fo ka taa min kɛ tɛ ɲinɛ kɔ a ka di de u ka denmisɛnninw ka fɛnw na segin u ma conseil caman bɛ d'i ma a kɔnɔ hɛrɛw de da i tɛ ɲinɛ i tɛ ɲinɛ fo ka diɲɛ ban a b'i hakili jo a b'i kɛ cɛya d'i ma sigasiga bɛ bɔ i dusukun na i b'i ka denbaya ta i b'i disi gosi o tɛ siran bilen fo ka taa min kɛ tɛ siran parce que i ɲɛ yɛlɛla k'i k'i ɲɛ wagalen b'a la i b'a ye u bɛ ka kojugu kɛ la i ɲɛ wagalen i yɛrɛ ɲɛ b'a la Ala i bɛ tila ka taa wanzo fili k'i pan tasuma kunna ka bɔ ala ka hakili ɲuman olu bɛ filo la nɛgɛjuru ye mun ko fariyana musow t'o fɔ bilen musow ka fierté bɛ min
Calme kay be mini jina. Abedo. Reste là. Oui, Bolwake. Basi de ara ko mun ba kanere. Mais est-ce que nous pouvons venir be kelen ko be jeli kelen flesa. Mais solution même ça que na sai ire min fo sa de jamanu bi tranduru binanduru wandu ire san rappeli. Non, al ni denke bibolo. Hal ni ye mɔgɔ 3 sɔrɔ ka fara ka o mɔgɔ 4 parce que a ka gɛlɛn bi quartier kɔnɔ k'i ka taa denmisɛnnin 5 6 7 sɔrɔ u bɛɛ bɛ si kelen na i n'a fɔ san 7 san 8 san 9 minnu bɛ taa balontan na ɲɔgɔn fɛ k'i k'a sɔrɔ ko 4 5 b'a la ko minnu ma sigi nɛgɛkɔrɔ a ye ka gɛlɛn mais au moins i jija i kana taa i den kelen sigi nɛgɛkɔrɔ a ka se ka to a kunna ni min b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i jija i den ka san 7 sɔrɔ cɛman ka san 7 sɔrɔ i jija ko bɛɛ kɛ wa n'i b'a sigi nɛgɛkɔrɔ i jija filama dɔw ka sɔrɔ a la quartier kɔnɔ ani minnu bɛ taa kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka t'u sa makɔrɔw t'u yɛrɛ sɔsɔ sa makɔrɔw ye dilanni de kɛ ka sɔrɔ ka t'u da o fo ka t'u sa ninnu tɛ ko bɔ ɲɔgɔn ta la fo ka t'u sa u b'u janto ɲɔgɔn na u b'u janto ɲɔgɔn kɔ la u b'u janto ɲɔgɔn ka fɛn bɛɛ la fo ka t'u sa e m'a ye denmisɛnnin teri tɛ denmisɛnnin na bilen voilà, c'est-à-dire i b'i den ka ɲɛta de dilan k'a sabati a bolo e bɛ sɔrɔ ka t'i da ni ani ni min y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ nin ye tan c'est-à-dire nin tɛ tiɲɛ nin ɲɛna nin tɛ tiɲɛ nin ɲɛna fo ka taa min kɛ ni ko ye kelen sɔrɔ dɔ in bɛ wuli k'i jɔ a ye de kini ni hinɛ ni deri min b'u dusukun na kojugu de y'u sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ u ka diɲɛlatigɛ kojugu fɔlɔ de y'u sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ u sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲinɛ o kɔ fo ka diɲɛ ban bɛ ɲinɛ de wa u bɛ don sigi ɲɔgɔn fɛ ka don so min kɔnɔ u ka dumuni bɛɛ ye kelen ye k'a lajɛ k'a bɛ domɔgɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ kana fini ta ɲɔgɔn fɛ ka tila ka taa kɔmɔgɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka ɲinɛ ɲɔgɔn ayi fo ka diɲɛ ban sisan bɛɛ b'i ta k'a dama de bɛɛ b'i den ta k'a dama dɔ a tɛ kɛ dama ɲɔgɔn yɛrɛ de dɛ denyɛrɛnin de bɛ taa o denyɛrɛnin de bɛ taa i ye dutigi dɔ tiɲɛ i ye den dɔ fa i y'o ka diɲɛlatigɛ la nɔgɔ an b'i fo an ka corriger sinon vraiment ça va pas émission c'est très important merci beaucoup i ni ce wele la nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu 10 ni 1 yɛrɛ tilenna allo oui n balimakɛ allo Lamine oui somɔgɔ baasi tɛ yen d'ailleurs y'a mɛn Bubulada ko kabako Lamine Mayiga kabako Lamine de non an b'i fo a diyara ye wallahi an b'i fo ka tila k'i fo tuguni a diyara ye i sera ka ninnu fara ɲɔgɔn kan cogo min na wallahi an b'i dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'i ye danku mɔgɔw bi yan n'Ala sɔnna danku mɔgɔw k'u fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn sigilen ninnu sɔrɔ man di o ayi a ma nɔgɔn dɛ voilà donc an b'i dugawu de kɛ Ala ka hɛrɛ k'i ye amina Bubula fana k'an b'a fo kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman don n'Ala sɔnna an b'a fo kosɛbɛ n'Ala sɔnna Bawari Kante fana y'a mankan mɛn n'Ala sɔnna mais ɲininkali kelen mun bɛ ne bolo bon den fitinin k'o don selisita la bon a problème ye jumɛn de ye n bɛ fɛ k'o fana dɔn quoi parce que o fana i bɛna sɔrɔ conséquence b'o fana na o yala ni conséquence b'a la ou bien a t'a la quoi donc u ka an fana ka hakili da mɔgɔw la quoi pour que an k'a faamu ayiwa Fode Musa ayiwa hakili la ale ye émission lamɛn nka a ma ɲɔgɔn faamu parce que ale a b'a sɔrɔ ale nana retard la u bɛ kuma min fɔ ko seliji ta kalo don seliji ta tɛ nɛgɛkɔrɔsigi tɛ selijili ye kalo don u k'o bɔ a la cɛla muso la u k'o bɔ a la bilakoro bɛ seli mɔgɔ min sogonin kunkolo ma tigɛ a bɛ seli a bɛ minɛ fana a bɛ minɛ u k'o bɔ a la selijili tɛ parce que silamɛya fɛn tɛ silamɛw mana n'a ye silamɛw y'a sɔrɔ ye silamɛya ye a sɔrɔ ye adamaden ko don u k'a tɔgɔ yɛrɛ yɛlɛma selijili tɛ k'a fɔ ko bilakoro tɛ seli kalo don u k'o bɔ a la a faamuna u k'a fɔ de nɛgɛkɔrɔsigi denmisɛnninw ka sigi nɛgɛkɔrɔ donc nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔ an bɛ kan ka min fɔ o ye nin de ye n'i ye den sigi nɛgɛkɔrɔ a ma san 7 sɔrɔ o b'a sɔrɔ a ka fɛn n'i ma se tigɛli ye n'i y'a tigɛ a ti bonya bilen a ti janya bilen wa fanga ti k'a la taalen ɲɛfɛ surtout fanga de ti k'a la an k'o fɔ woloba minnu b'a kɛ u denw na u b'u denw tɔɲɔ
fangama ka di olu yɛrɛ ye olu b'a to u denw musow tɛna fangama sɔrɔ a don a farafinama na a ka fɔ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye a farafinama na u t'a tigɛ abada ni furamugu min kan ka se ka cɛ nin kɛ cɛ ye fo ka taa ni bin don min na k'u m'o k'a la o bɛ k'a la nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu ni fu 11 yɛrɛ tilenna dɔrɔn Lamini somɔgɔw baasi tɛ na dɔrɔn nba ne ko denmisɛnninw cɛmannin fitinin ka sigi dutigiw y'u ka responsabilité f'i o n'o tɛ den ba bɛ se ka den ta k'a sigi nɛgɛkɔrɔ cogo di k'a sɔrɔ fa m'a autorisé a ka gɛlɛn faw de y'u ka responsabilité f'i awɔ n'Ala sɔnna o ye tiɲɛ ye nka tiɲɛ wɛrɛ b'o kɔfɛ dɛ ne ba tiɲɛ min b'o kɔfɛ Lamini musow b'a kɛ cɛw tɛ bɔ a kalama a bɛ wolo olu de bolo a bɛ wolo olu a b'a fɔ fana ko cɛmannin man kan ka sigi à 9 ans ko n'a sigira à 9 ans ko a tɛ kɛ mɔgɔ si ma ye o n'a kɛ denkura ye nkɔyɔ la mɔgɔ min y'o f'i ye a ma kun fɔ a la wa a ma don ɲɛfɔli kɔnɔ k'a k'i ye wa ayi san 9 de y'a fɔ n ye kɔrɔ dɔ b'a la dɛ ko 3 ans 9 ans ko cɛmannin man kan ka sigi mais a dan n'o de ma 3 ans 9 ans nous on t'a parlé de 7 ans an ye maa sigi dɔgɔkun kelen a taara ka kɔɲɔ kɛ yɔrɔ o ka ca ni san 25 yɛrɛ non mais en fait a kɛlen i b'a fɔ ko tɛnɛ de don denfaw nɔ b'a la denfaw nɔ b'a la o ye ni denbaw ye denfaw to yen u ka denw ye parce que min bɛ yen ni denkɛnin mana sɔrɔ du kɔnɔ fo dɔw bɛ pressé a bɛ to ne ba mais Fodémusa a bɛ to ba de bolo den bi to ba de bolo fa tɛna den lajɛ don o don a tɛ lajɛ fa tɛ den kalama o ye normal de ye o fa tɛ den kalama o ni e k'i jɔba ni ne ba an ka ɲɔgɔn lamɛn a ka kɛ denmusonin ye o a ka kɛ denkɛnin ye o n'a wolola a bi san 4 fo ka se kuma na fo ka se ŋunuma na ka se taama la a bi sɔrɔ ka gɛrɛ fa la mais ni muso ni min jara woloba ye a b'o k'a la o fa bɛ b'o kalama mais a ti bɔ a kalama de o yɔrɔnin bɛ n tɔɔrɔ dɔɔni musow b'a dogo de Lamini tiɲɛ o yɔrɔnin bɛ n tɔɔrɔ dɔɔni ka da kun ɲuman kan o yɔrɔnin bɛ n tɔɔrɔ dɔɔni Fodémusa n bɛ bɔ dankun na ye kɔ n bɛ tugu musokɔrɔba kɔ an y'a kuma fɔ yan sisan ko sigi nɛgɛkɔrɔ ni i sigira nɛgɛkɔrɔ a kɛbaga yɛrɛ fɛ ma dɔgɔtɔrɔ fɔ ma fɔ ko dɔgɔtɔrɔ lagosilen don ma dɔgɔtɔrɔ fɔ i ye cɛ min fɔ sisan Sikaso ko k'i sigi nɛgɛkɔrɔ i dusukun bɛ lamin i ka cɛya bɛ lamin i b'i farinya i tɛ siran ko ɲɛ i bɛ n'i ka du mara cɛ o cɛ muso bɔra a kɔ ka taa den sigi nɛgɛkɔrɔ a ma fɛn fɔ a ye c'est que o muso de bɛ ka du mara cɛ in tɛ ka du mara Lamini mɛ n ta f'i ye n bɛ n ka cas f'i ye ne yɛrɛ ka cas personnel n bɛna le en fait c'est-à-dire même dans tes rêves les plus fous i tɛna ne den sigi nɛgɛkɔrɔ k'i m'o fɔ ne ɲɛna a tɛ se ka kɛ yɛrɛ bon o bɛ sɔrɔ mun de fɛ o bɛ sɔrɔ i yɛrɛ kɛcogo i ka du kɔnɔna na n'i y'i la i yɛrɛ labila ni i ma i jɔyɔrɔ la n'i m'a yira i muso la e de don wa e tɛ wa ne mako bɛ furumuso de la n ka du in kɔnɔ yan i ye n ka kuma faamu ne ka taabolo de ye nin ye n bɛ hinɛ i la ni n ye ko k'i la n bɛ yafa deli fɛ n bɛ bisu k'i la n bɛ seri f'i ma i mako mana kɛ min na n bolo n b'o d'i ma ne banyɔrɔ tɛ ye ne dɛsɛyɔrɔ de bɛ ye e n'i denw ka ko la nka n ye cɛ de ye n ka du kɔnɔ dɛ o tɛ wuli an k'o fɔ ɲɔgɔn ye donc même dans ses rêves les plus fous la femme là ne va pas oser a man ka miiri a la yɛrɛ ka taa n'a ye Lamini bɛ cas kelen f'i ye i y'a dɔn o kɔni o ye ne yɛrɛ ka cas personnel ye i ye n den minnu dɔn k'u dɔnna kari Mali la yan u tun bɛ Sénégal u bɛnna la u ba bolo o y'a sɔrɔ ne bɛ français étude la o y'a sɔrɔ kɔrɔbalen a ye san 5 sɔrɔ ayi non san 4 sɔrɔ filanan o bɛ san 2 la denmisɛnnin dɔw b'u ka du kɔnɔ ye k'olu bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ u ye ne wele ko o y'a sɔrɔ ne bɛ français ko ka denw fara olu kan wa
k'u bolo ko ɲɔ olu fɛ n ko ni mɔgɔ y'a tigɛ ni ne nana i b'a tugu a nɔ na ne taw boloko kuma ma se parce que jamana kelen tɛ an ka taabolow tɛ kelen ye an ka fɛnw tɛ kelen ye mais ni muso ye ɲininka de a kɛra wa a ma kɛ parce que a ye ɲininka e ye dutigi de ye o voilà n'i y'a ye muso y'i ɲininka a b'i dɔn de o voilà a b'a dɔn i b'i sɔn min ma i tɛ sɔn min ma a b'i dɔn de i ye min ye fa ɲɛna i ye min jira a la i kɛwale la i tagamacogo la i sunɔgɔcogo la o de y'a to i ye min fɔ o ye musow de ye muso min b'i den ta i den cɛman ta ka to sigi nɛgɛ ale yɛrɛ ɲɛ k'o kɛtɔ ye a ma fɛn f'i ye ale yɛrɛ ɲɛ k'o kɛtɔ ye muso min b'a yɛrɛ bonya yɛrɛ o tɛ sɔn hali a ka tigɛ a jɔlen ɲɛna ala ka hakili ɲuman d'a ma a tɛ sɔn nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fu ni fu 11 an bɛ dan kun na bi ta in ma nɔgɔn kuma b'i bolo allo oui salam alaikum walaikum salam ne tɔgɔ ye Salim Sisoko Banzumana dɔgɔkɛ den de ye ne o bɛ n wele ko Payifa n b'a fɔ tɔgɔ ma n donna ka kuma in kɔnɔ sa nka n y'a ta yɔrɔ min n'a ko ni denmisɛnnin bolo tɛ ka ko ɲɔgɔn fɛ sisan ko n'a u bolo ma ko ɲɔgɔn fɛ ko teri tɛ y'u la ayi a ma fɔ ten a ma fɔ ten a fɛ k'aw ka kuma sɔn ji la de quoi parce que ni minnu bolo kora ɲɔgɔn fɛ olu tɛ k'i teriw ye wa voilà ko mais kɛra kelen ni boloko ye bon teri a ka kuma la n ka faamuyali cogo la a tɛ komi teri t'i la wa voilà n b'a fɛ k'aw ka kuma de sɔn ji la mais a y'o min fɔ o ye tiɲɛ bon teri t'i la wa filan t'i la fana parce que teriya bɛ yen i bɛ teriya sɔrɔ ten nka i ni maa maa sigira ɲɔgɔn fɛ nɛgɛ kɔrɔ a bɛ komi n'aw donna kɔmɔ la ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ bɛ birikan dɔn ne yɛrɛ filɛ ne lamɔna Kiban de Banama kɔfɛ lamɔna min bolo n fa dɔ don Banjugu Kɔmɛ bolokolikɛla kun don kabini 3 heures an bɛ wuli k'an sigi a ka mɔnɔ da la min bɛ mugan an b'o mugan min bɛ mu an b'o mu an bɛ wula fɛ o b'a sɔrɔ an ye fan fiyɛ ka muruw da ja an bɛ don kogo de fɛ fali kilo fugula in b'an kun na e k'a bɛɛ fɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ tantan a yɛrɛ ka kuma la a bɛ hakɛ to si commencera ka bɔ dɔw la yɛrɛ anw ye kurunin sigila ni senminɛnaw ye u b'an ɲɛ fa sira daji ni woro daji la na anw ye muru da a b'a minɛ a b'a da kan n'a ko pa u bɛ wuli k'u kale dɔw bɛ sabati i y'a faamu e ni mɔgɔ y'o ɲɛguwan kɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'i filan ye muso ko gɛlɛyara o fɛn fɛn gɛlɛyara ni mɔgɔ dɛsɛrila i ka du kɔnɔ o filan bolo o teriw de y'i filan ye olu de bɛ se ka taa i kungo fɔ parce que olu b'a dɔn i ye min ye parce que boloko don in bɛ komi aw bɛɛ donna bɛnkan de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan ye mɔgɔ si tɛ se k'a kogo sago nka e ma boloko mɔgɔ min ɲɛna mɔgɔ min ma boloko e ɲɛna e t'a dɔn bolokoli dimi ye min ye est ce que filan b'e la mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka dɛsɛ e la gundo fɔ ɲɔgɔn t'i la mais ni maa maa bolo kora ɲɔgɔn fɛ a tigi tɛ dɛsɛ i la o yɔrɔ bɛ yen parce que hali n'aw ye ɲɔgɔn ye n'i filan ma jɔ bɔ ne ni nin bɛɛ bolo kora ɲɔgɔn fɛ est-ce que o ka ca ala fɛ o bɛ taa e kungo jumɛn na k'o bɛ dɛsɛ o la a bɛ gɛlɛya dɛ voilà c'est pour que k'aw ka kuma sɔn ji la a diyara n ye fɛn bɛɛ kɛra kelen-kelennin ko ye hali sigida la bɛɛ ka datugulen don hinɛ dɔgɔyara si tɛ si kalan a ye mɔgɔ tɛ taa mɔgɔ fɛ nka maa maa bɛ ka da yɛlɛlen don n'i bɛ don ka bɔ k'a di ɲɔgɔn kan ni fɛn nana i n'o cɛ hinɛ bɛ n'o la ɲɔgɔn faamu bɛ n'o la ka tɛmɛ i ni min ka datugulen don ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ voilà donc bolokoli tinba de b'a la a mɔgɔ 10 20 30 k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca ala fɛ aw mɔgɔ 3 fɔ ni min aw mɔgɔ 30 fɔ ni min fatura aw la n'o tɛ a tɛ se ka ɲɔgɔn ka kumakan sɔrɔ parce que o ye pacte min ye o pacte min ye o b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka girin o kɛ pacte de sang de o de don pacte de sang de don mun bɛ fɛ k'o yɔrɔnin de fɔ mais sang don dɛ parce que jeli de bɔra o an ma ɲɔgɔn joli bɔ mais aw joli bɔra ka kɛ fɛn kelen kan bɛ se ka dabila voilà mais nin dun ni an kɛrɛlen don mémoire la jusqu'à la mort parce que a dama walanda de don mais e taara ni den kalo 3 ye a tile 40 n'i y'a bolo ko a tɛ se ka foyi fɔ a tɛ foyi dɔn a yɛrɛ hakili la k'a wele wolola ten komi muso min ye césarienne kɛ ka den wolo o tɛ den wolo juguya dɔn a t'a dɔn i y'a faamu
Voilà, c'est pour que k'aw ka kuma sɔn ji la. A bɛ fɛn min kan. A y'an segin an danbe la. A k'an bɔ wali danbe kan. N'Ala sɔnna. An tɛ k'u ye wa an yɛrɛ bɛ taa k'an yɛrɛ da. A ma nɔgɔn dɛ, a ma nɔgɔn. Voilà, an b'a dugawu k'a ye Ala kana ɲin dimi bila a la ka da dimi bila a la kuma ma se bana wɛrɛ. Amina, amina yɛrɛ. Yaasa a ka se k'an lasegin an kun bɛ se dimi kɔnɔ a k'an lasegin o ma. N'Ala sɔnna. An ka to ka siramugu kan da. N'Ala sɔnna. Furumusa kana siramugu k'i da dɛ. Kanko ko bilakoro tɛ taa dankun na. Bon dɔ de ka ɲininkali don ko bon maintenant ale b'a dɔn ko ma kɛ ko mais min kabakoya b'ale la ko dɔ tun bɛ wele ko bilakoroba. N ko ye tɔgɔ de. Ayiwa ale m'a faamu dɛ. A m'a faamuya. A m'a faamuya. Dɔ fana ko yan k'ale sigira nɛgɛkɔrɔ a Samugan. Awɔ. A sɛbɛnlen filɛ. Bon dɔ fana ko yala ko jagoya de don ko filani cɛman ni musoman k'olu ka sigi nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ wa parce que ko filaninw don wa. Bon o tɛ jagoya ye nka bɛɛ n'i ka taabolo don. Faamuyali cogo don. Jagoya tɛ musomanin ni cɛmanin. Minnu bangera ɲɔgɔn fɛ. Filaniw musomanin o bi sigi a musomaninɲɔgɔnw de fɛ ani minnu ye tɛgɛ kelen denw ye musomaninw généralement olu bi sigi cɛmaninw ye o i dɔgɔmuso o bi sigi ɲɛ o i dɔgɔmuso bɛ sigi ɲɛ n ko o den sabanan de ni e den fɔlɔ bɛ taa kɛ fila donc o bi sigi ɲɛ jagoya la donc n'i ko k'i bɛ olu fila sigi ɲɔgɔn fɛ i laban bɛ don fili la bon cɛ ka kuma kɔnɔ n kun bɛ fɛ ka min fɔ an ye sinankunya ta k'a kɛ koba ye sinankunya koba don dɛ an y'a kɛ koba ye mais sinankunya fana kɔrɔkɛ bɛ yen o ye jumɛn de ye o ye filantɔnya de ye filanya sinankunya kɔrɔkɛ de ye filanya ye filanya ka kɔrɔ sinankunya ye filanya fɔrɔlen don sinankunya ye n'i ye so fa ne ni minnu sigira nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n'i ye so fa la ne langolo bɔli tuma min na fo aw bɛɛ langolo diɲɛ o ye si bɛɛ moi ça m'a beaucoup étonné voilà n y'o ye kɛnɛ kelen nin kan i ka maakɔrɔw ka kɛnɛ kelen nin kan ne ka artistes nalen Jilimadi ninnu ni Rayibandi mɔgɔw ni u caman ba nana yan don dɔ la et puis minnu tun ye filanw ye a bɛɛ ye san 75 6 7 8 9 dɔ tun bɛ san 80 na mais ninnu ye ko dɔ lamaga ne ɲɛna yan fo ne ɲɛji bɔra a ma fɛ non yɛlɛ tɛ dɛ c'est-à-dire sentiment voilà u ye ko minnu kɛ ɲɔgɔn na yan bon a ma ɲa n y'a f'u ɲɛna n y'u ɲininka direct la n ko mais aw bɛ ka badenya sinjiya teriya jigitugu jigisigi ko minnu kɛ ɲɔgɔn na nin ye n ko nin sɔrɔla cogo da ko an ni ninnu bɛɛ ye filan ye de koyi voilà n'aw ye filan ye ne ni Jos min filɛ ne ka kɔrɔ a ye ma dan sɔrɔ a la ne ka kɔrɔ a ye mais an ye filan de ye o aw ye filan ye an ye filan ye aw ka ko bɛɛ ye kelen ye ne bɛ se ka taa nin dilangolo 12 dalen sɔrɔ fo a ka so fo a muso kɛrɛfɛ ka don u kan baasi foyi t'a la n bɛ don a kan wa n bɛ taa ta a cɛya ma k'a sama ka bɔ kɛnɛma a muso ɲɛna muso tɛ kuma a b'a kɛ yɛlɛ ye ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ la bon i y'a dɔn o cɛya neni kɔni tɛ fɛn ye ne bolo ayi o tɛ fɛn ye komi ne cɛya neni tɛ fɛn y'a bolo ayi o tɛ o ye filanya de ye an bɛ dankun kan i b'i hakili to yɔrɔ la i b'a nin sɛbɛ yɔrɔ dɔ la filanya nka halisa an bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ la parce que ɲininkali caman bɛ yen min ma kɛ Fode Musa Sidibe an b'i fo i ka hakɛ to kumaw kɔnɔ dɛ an ka hakɛ to ɲini kɛ an lamɛnbaaw bolo k'u ka yafa ma an ye kuma dɔw fɔ a bɛ guwan dɔw la awɔ Keta an b'i fo k'an bɛ Pelingana mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'i tun b'a fɛ an bɛ Super Biton mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo i Keta awa ni kuma bɔra n'a digira mɔgɔ min na o ka hakɛ to a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ Tonton Lamini a baara ko ɲuman kɛ Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Lamine